yana nga do anga jamkana folo me feka nga foli la se anga famaw ma kadaka Mali famaw be baramina vraiment vraiment u sarate ambulu anga tintigla kaw u be baramina u sarata ambulu masami alaye Mali surasu u tagara ber u kume ber kono bi besigle nyana akera benyana vraiment anga surasu be ka plan munu créer anga jamana konnala an se ku focuser à dana am se ka do de fort mais amba an toto vraiment les femmes du Mali sont à la hauteur vraiment ou be ka baramike ala kusara aka nga famaw laje sans aller trop tard anga famaw laje bah comment ah ouais ah non mais t'as dit la caméra là quoi et te fait la caméra ah funny film ah Mali déclaré ah jamais au grand jamais Mali entendu ah déclaré Allah akbar nyanga famaw de ta nyanga famaw de ta ye famu u kontanendo u sewalendo an tobe snogola an tobe dumunina ulu be sani balo chema ye famu ulu be tu nindi wala sam se ka lafia nete Mali surasu ka koklongela mo sife vraiment anga surasu alaka au simaya obeka baraminke alaka tugo au sila vraiment alaka na anyina ko nymanko Wagner et d'après les informations on dit que Wagner quitte le Mali et pour 2 mois et les autres arias certaines se gargassaient de ces inepties et pensent que cela est synonyme de l'effet pour le Mali face aux GATT. Ne vous en déplaise de son nos femmes. Parce que modo boulot, parce que ça dit que Prégozine saya. Ko Orebeka, ko bina jouer en camp. Il faut comme si on a vie d'année mais Wagner ma. Bien vrai que anya ira diabela ka fo ko Wagner ta anga jamana konnala. Mais anya bala bolo konnala. Modo beka essayer kubu mugebo anga jamana la. Alors que anga état malien a fo benyana ko Wagner ta anga jamana konnala. O mo munumbe ka ke ko mu wasauna. O ka donc a fo ka andigi alade andigi Wagner andigi alade andigi te foseni ala bolala on anga jamana famaw. Anga famaw ba en bo. Alhamdulillah rabbil alamina. Anga famaw beka baraminke benyabala Prégozine salen fleni John kume ber est-ce que Prégozine kunte ber voilà donc au kanga ira bela ka fo quand on dit que nos femmes montent en puissance là galonta la tienne donc ne vous déplaise ce sont nos femmes qui sont en train de faire tout le travail les femmes c'est les femmes qui montent en puissance et ce sont nos femmes qui planteront le drapeau à Kidal et partout dans le monde inchallah. On retient. Donc, avec Mamoun Kono Kubo Boka, un femme d'Oroya, Kuba Foko, Moro de Beka, on de Beka, Keleke, nous lutter, on s'est catagné, ou quand on a forcé ça, sauf là, sous le Kena Flani. Mais ça, on s'est à la Kalla. Nyanga fama de Jolenta, unuka drapeau, ka umine kudatuna Twakono, a Ori Kerade, ni Alana Krache. Away Ori Kerade. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Ori Beka Ke best Glena, Messa, on s'est à la Kalila. Nache Obesedi. Amula Erimina. Massami Alaye, l'armée malienne monte en puissance. Tasma qui s'est blindé. 14 enclaves ministement au Mali. Massami Alaye, Amek Kayoro Bemine, Amioro Mine Bi, et Aminisman Nanis, et Genin Masselin, parce qu'il y a décembre ou Bonga Jamana Konala. Nache, Yorota Ani Nani, Anoremine. Yorota Ani Nani. Baby Babulo. Baby Babulo. Maliba dakane bolo mandebe lobo laba ina foko flengono ji mais mandente bo foka djewli machallah mandete seka bon ne balama la membao masami alaye le 8 août un esclave Gounam Basilo mene le 15 août anye 3 yoro saba mene no e ber oni menanka oni agosago le 30 septembre amena yoro mene tuni obeke agulok en tesol amekla ko fenemene. Le 15, amena yoro même netuni, amena le 15 novembre, amena yoro sabamene, obena ke Kidal, Tombouctou, on y douanzan. Armée malienne monte en tasma qui s'est blindé. Et Alana Kira, vraiment, anga kele, ameka noya, anga kele la, alhamdoulilah. Quand ça vient de côté militaire, vraiment, ame ala tanto, ame ala wolimandon. Vraiment, ni bek, mais c'est quelque chose sur nous, on a Mali kono, ange me boni fadin sagoyaina, mais n'a mettra ame seni ala sonama. Donc le 15 novembre, amena yoro sabamene, Kidal, Tombouctou, on y douanzan. Le 15 décembre,
nous bena taga le 31 décembre ne ala ma fuy kana ko kobe jurube shiba e shimala masami ala e kunye don fo badron ka sira le 31 septembre flan encore ne ala sonama le 15 décembre ne ala sonama amena yoro duru mine yoro duru gawo ansongo moti senu oni mob donc amena yoro duru fene mine ne ala ma fuy kana donc ame ala tanto kanga fama tanto kadaka obeka baraminke anyeba bella vraiment nous sommes tellement fiers d'être maliens vraiment ame kumala erimina un munissement un autre état franchir dans le cadre de la rétrocession des camps de casse-blé voilà ja ni amunissement na ja amunissement est zon groupe de ja amunissement est zon groupe de ja Francis kuma kana ni mɔgɔ fɛn fɛn an ka jamana kɔnɔna la ja u bɛ tila ka minɛnw Francis bɛ tila ka minɛn bɛ tila ka louer Francis de fɛnɛ fɛ c'est-à-dire à la base de amunissement c'est-à-dire Francis l'ONU bɛ wari de di Francis ma en derrière donc marifa minnu kan ka di an ka Afrique sous-région minnu bɛna amunissement kɔnɔna la a bɛ k'i kɔnɔ k'olu yɛrɛ de b'u yɛrɛ ka marifa di u yɛrɛ ma ja marifa t'u bolo yɛrɛ o marifa min n'u bɛ o bɛ k'u bolo ka u t'u ka u ka amunissement contrat kɔnɔna la Francis u bɛ wari minɛ ONU na o wari bɛ tila ka don Francis de kun c'est-à-dire Francis c'est un pays désespéré quoi a bɛn ala na kira cɛ c'est-à-dire Francis c'est un pays corrompu en toute catégorie que l'être humain peut songer dans sa tête il y a Francis là c'est-à-dire ni yɛrɛ ko ko yuruku dɔrɔn Francis tɔgɔ de don o de sɔn ma an ka jamana ninnu bɛɛ la i ma an ka jamana fana bɛ yuruku la n bɛ tila ka na n da don o la machallah donc vraiment l'armée malienne monte en puissance casque bleu ou yoro blatuni et au Ouagassogou et au centre de Goundam et Ber la mission oisienne au Mali et MINUSMA restitue sa base de Menanka ce 25 août 2023 ont enregistré alors 4 camps rétrocèdent dans 3 au nord et donc 3 au nord et 1 au centre. Donc, comme on voit qu'à fois, donc quand ça va au frère de tu kunu, alhamdulillah, rabbil alamina. Donc, on a fait beaucoup de drapeaux tout fambé, mais il y a des thèmes, il y a la Wagner tout non fait, Poutine tout non fait, Mali famo de dou, on a sur sous Dalamado, où il est contané Badou, Massami Alaye Agnabourila. Donc, l'armée malienne monte en puissance, nous fouilla là, à la tatou, à la volume donc, faut moi donner fenêtre, mais n'y décider, on me donne une gaille, pour qu'on a donc faut famo beaucoup. Amola Erimina, anga ministre Sanmamba, anga ministre Sanmamba, nga che masami alaye noy Ablaye Diop ye, ni bekera le fere ñogona Mali kono, ame boni farin sagoya o de nga terme croy, ni bekera mo mami ñogoy ndron, ne mo min to foka fo ni bekoro ñogoy, o tiki kana tanturi, ne ma o fo mo madron e ka ko be flan ka foyala. Parce que no de fonte donc ni misgi mani wante fari chien na tenganye inshallah. Donc Ablaye Diop ale mande masadi ale fleni ale be mona de bo malendina ani amunissement kumana u bena boto mina nga jamana kono komi bora ka calendrier da o mato mina a bere fleni ta a totoro yoro tan ani nani yoro tan nani masami alaye yoro chama mina na ala o yoro chama mina na la ne a to calendrier de au nyakoro le 30 septembre ame domine et le 15 novembre ame domine le 15 décembre ame domine faut qu'on a beban donc ay sans trop tarder ay Ablaye Diop la ani Gilles Michaud, secrétaire général adjoint à la sûreté et à la sécurité du personnel des Nations Unies, a effectué une visite de travail au Mali du 21 au 23 août 2023 pour apporter son soutien au retrait de la MINUSMA d'ici au 31 décembre 2023 suite à la résolution 2690 mettant fin à son mandat. Dans ce contexte, Gilles Michaud a rencontré les autorités maliennes, notamment le ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale, afin d'assurer le bon déroulement d'un plan de retrait coordonné, ordonné et sécurisé prenant en compte la sécurité du personnel des Nations Unies. L'objectif de la rencontre aujourd'hui, c'était vraiment de continuer dans l'esprit de collaboration au niveau de sécurité, tant durant la phase du retrait de la MINUSMA qu'après le départ de la MINUSMA, où ce que les Nations Unies sont commises à continuer à supporter la population malienne par l'entremise du gouvernement du Mali. Le ministre des Affaires étrangères Abdoulaye Diop a quant à lui réitéré le soutien du gouvernement malien. Naturellement, l'État malien, en tant que pays hôte de la mission, et dans le cadre de l'exercice de son rôle régalien d'assurer la sécurité des personnes et des biens qui vivent dans notre pays, c'est notre responsabilité d'assurer leur sécurité.
En particulier, la préoccupation, c'est de savoir, après le départ de la MINUSMA, il y a les fonds, programmes et agences des Nations Unies qui vont rester ici, qui étaient là aussi avant la MINUSMA. Donc nous avons donné des assurances que le Mali va continuer à assurer leur sécurité, tant à Bamako qu'à l'intérieur du pays, où ils ont des programmes de soutien aux populations maliennes. Cette visite de 2 jours a également offert l'occasion de discuter de la poursuite des programmes des agences onusiennes au Mali après le retrait de la MINUSMA. Donc on est bala la mabrao, aure nyabala, donc on est kouye Ablaye Diop de son excellence, ani amnisma mo nyemo baw, wo nyonye ka donga foko Mali état mien, Mali kongoloba akandala, yefamu, Mali kongoloba akandala, Mali beka kosugu beke par rapport au droit international. Voilà, pour qu'on fasse charia qu'on a là, avec un barat à Ketoula. Donc, Massame Alaye, Ame Ablaye Diop Fenefo, à Kabarala, à l'aide des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait que mon analyse. Donc, Ambola Hermina, Angandadou Sissayan, Angandadou Dien qui va tola, Angandadou Kumaorala qui est très très important pour moi. Ne pas la mabrao, Abeba donga fo, ko mo nakunga kroni, an nakunga kronani, an nanaya, an wulaka keleke. Mɔgɔw sara la mɔgɔ minnu fatura kɛlɛ in na ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya an ye kɛlɛ de kɛ walasa an ka se nin yɔrɔ ma an ye kɛlɛ de kɛ ni ala ye Asimi Goita da an ma Simbo dakantigi ala k'a simaya ala ka Jibirilayi kabankun biri Asimi kan an ye kɛlɛ de kɛ wala ka alasa yani ala ka Asimi da anw ma ala kelen ka Asimi da anw ma Asimi nana sɔrɔ an bɛ ka kɛlɛ kɛ fɛn dɔ de kama o kɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko an bɛ sariya fɛ an ka jamana kɔnɔ les Maliens veulent la justice chez nous o kun y'an ka kɛlɛ fan fɔlɔ de ko parce que ko sariya k'a tɛ bato Mali kɔnɔna la ko maa tɛ ka sariya tagabolo lataga a kan ka taa cogo min na an ye kɛlɛ kɛ o de kama o kɛra ka sɔrɔ Asimi Goita ma na an tɛ Asimi dɔn an t'a bɔyɔrɔ dɔn a bɛ ka baara kɛ nord la a bɛ ka servir kɛ surasi duuru ninnu nana o de la u yɛrɛ ka kuma de don ko ils sont venus parachever les cris des Maliens a kɛra o bɛɛ sigilen ɲɛna c'est fait devant Dieu et vous donc ne bɛna n ka analyse min di nin mais fait a ka ne bɔ a la pour une seule seconde a ko hali kasonge yɛrɛ a k'a bɔ a la pour une seconde mais a bɛ kow lajɛ tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu parce que an bɛ jamana jɔ de la parce que mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ mun kɔ le panafricanisme n'est pas une mode c'est-à-dire anw ye panafricains de ye an ko k'an bɛ bɔ faden sagoya de la parce que depuis ala ye diɲɛ dan tubabu ma se ka foyi k'a yɛrɛ ye ni farafin tɛ wa tubabu sera farafin na cogo jumɛn parce que le noir aime procrastiner ne bala lamɛnbagaw tubabu bɛ ka anw tɔɔrɔ tubabu bɛ ka anw bisi il y a plus de 800 ans dɔwɛrɛ foyi tɛ tubabu man kɛ kun n'an ye tubabu tɛ foyi dɔn ka tɛmɛ an kan anw bɛ to nin faden sagoya nin la maa minnu mana bɔ k'u bɛ bɔ ka mɔgɔw la bɔ u yɛrɛ kalama a ko la mɔgɔw b'a fɔ ko fa b'o la n'u b'a fɔ ko fa b'o la u b'a fɔ ko o ka teli n'u b'a fɔ ko ka teli u b'a fɔ ko ka taga dɔɔni dɔɔni ne bɛna aw bɛ bɔ nin bɛɛ la ne bɛna nana aw ye bagolo siman de kan aw vous allez être votre propre juge aw de bɛ k'aw yɛrɛ ka témoin mais ne kɔni ka jamana tɛ ci sigilen ɲɛna wa ne bɛ Asimi supporter tiɲɛ de kan wa Asimi b'an ka justice sabati parce que il n'a pas de choix a nakun de don wa a b'a kɛ. On ne négocie même pas avec le président. C'est son devoir le plus absolu. Mais maintenant, il y a kumina, aw de be bona ka réponse yi. An se kana makunya ka ke vive ni kule ba yan. A koni yem bolin sanga sur su commentaire ba ke. Donc, mais ñu commentaire ke galon kan. Ñu commentaire ke tiere kan. Aw jolen ber, o be ka drapeau turu. Olu be sanga jamana yi beba kalama. Donc netna ma si commentaire ke galon kan yan. Wa no kadawe dron vraiment akana naje. Tiɲɛ yɛrɛ ka di ala ye n tɛ ka n ka so k'o mɔgɔ kama n bɛ ka n ka so kɛ jɔnw de kama maa minnu ko ko ala maa minnu ko ko mali maa minnu ko ko panafricanisme maa minnu ko k'u tɛ kɛ tubabuw ka jɔn ye maa minnu ko k'u tɛ farafin fana to yen i k'u kɛ faden sago ye o de ye ne ka kɛlɛ kun ye que cela soit très clair ne bɛ ka Asimi supporter o de kama le moment donc ne t'o ye dɔrɔn ne bɛ n ka terrain ci que cela soit très clair i ye faamu ne bɛ si ɲɛna o de kama ne bɛ ka n ka jamana kɛlɛ k'o de kama donc kɛlɛ in daminɛna mun na an bɛ taga ɲini on va retourner au début mɔgɔ fa tɔgɔ ma fɔ yan mɔgɔ ba tɔgɔ ma fɔ yan mɔgɔ fa ma neni mɔgɔ ba ma neni ne ko n ko kɛlɛ daminɛna mun kama an bɛ segin ka na o daminɛ la ne y'o dɔrɔn de fɔ donc an ye kɛlɛ daminɛ ni mun de ye on a dit que nous sommes des panafricains ko on représente les valeurs de l'Afrique an ka jamana kɔnɔ farafinya valeur o tɛ sonyɛli ye farafinya valeur o tɛ nkalontigɛ ye farafinya valeur man di o ye dalakan timɛ de ye yɛrɛ dɔn o de a bɛ fɔ o de ma ko sinbo mɔgɔ min b'a yɛrɛ dɔn mɔgɔ min b'a dalakan timɛ maa min ye mun fɔ a t'a tu k'a nɛmu o de ye manden sariya ye manden tariku de y'o ye maa min a bɛ sariya bato hali fɔlɔ mali kɔnɔ ni dɔrɔmɛ kelen kun binna i t'a ta
Quand on to solmadina là, on comme to ka wordadi, kala ni mɔgɔ mbata, ik misiki ka mɔgɔ lajɛ pendant 1 heure, 2 heures, 3 heures de temps, mɔgɔ bɛ tɛmɛ wordala mɔgɔ si t'a ta. O de y'an danbe. Manden, cɛ kun tɛ kɛ cɛ ye, tant que ni zoya sɔn b'i la, n'i ye zo i tɛ cɛ ye. O ye anw na mɔna ten de. Donc ne bɛ segin tariku de la, aw de bɛ jugement kɛ aw yɛrɛ ye. O la an bɛ bɔ vive baba in na, parce que masa min Ala ye kasonge, il va partir. An tɛ kasonge fɛ bi, an t'a fɛ sini. Et je vais vous donner pourquoi j'ai mes raisons. Mais n'a bɛda aw ma. Ne bala lamɛbagaw. Donc panafricainiya tɛ sanga ye, manokɛn tɛ, c'est mode de vie de don. C'est un courant politique. Le panafricanisme n'est pas une mode, c'est un courant politique. Restons éveillés et ne laissons pas des régimes factiocher, exploiter nos combats pour souffrir une porte de sortir après leur trahison. C'est là, ça c'est très très important. C'est très très sacré. Ola nya fo yana ngai kasonge boala ay asimi boala ay ne re boala anga kuma tiɲɛ kan parce que mɔgɔ min lamɛ fɛn kelen de kama parce que me tiɲɛ de fɔ wɔn tɛ nkalon tigɛ fo ka taa n dan kaburu kɔnɔ fo n'a sɔrɔ ni mun dira ma tiɲɛ t'o kuma ye mais n bɛ fɛn fɛn n tɛ nkalon tigɛ fo ka diɲɛ wuli inshallah. Donc ne bɔra ka définition min di anw ma sisan anw ye panafricains de ye an ye kɛlɛ daminɛ an danbe na an valeur de kan o n'an ka tabiya walasa an k'an yɛrɛ ta kasonge kun tɛ yen asimi kun tɛ yen que cela soit très clair. En bora carré kono ko boka bo fangala ko parce qu'il y avait pas la justice au Mali. O il y a 3 ans de cela ala inséré. Donc o de panafricainiya dambe doy. Ko parce que ko bo avec ka barake tobuyi. O de yanga panafricainiya dambe doy. O kele mamina ay kele de ke kanga misi ka faga ka wara ka faga ka jara ka faga o de kera. Les panafricains on a fait notre combat. Donc on doit rester éveillé pour que personne ne va prendre notre régime en otage avec des idées fatouches et nous faire souffrir encore une fois. Au lieu panafricain. Avec un tour minatan. Naya makun parce que Asmin Kadanye, en beba don ala to Muhammadu et ala to Muhammadu et c'est to Muhammadu en beba don afoko kasonge te ka saria batu mali konna la. Dobi joko dante ko comment ça? Il peut qu'il faut mon effet. Mais na fond yana, ne bena amafoko c'est un homme de droit. Ne bena droit de définition fa rien. Moi, je vais lui montrer que sur le quartier qu'on a moitié, qu'est-ce qu'on a là. Ne bena droit de définition faut kasonge yana, kasonge reba fone yana, na lebe ka barake na te ka barake. Ne bena droit de définition de faut kasonge yana, asimi ba fone yana, ni kasonge comme avec le ministre de la défense de nous, en malien on tate. Avec le ministre de la justice de nous, en malien on tate. As far as we concerned, he's not doing the job. Ateka barake. Nya sans sabari ateka barake. Poutre paix ateka ke. Ou antena makwakan. Antena makwakan. Que cela soit très clair. Donc, on est clair de que on est panafricain on est. Panafricain est politique mien. Politique courant de do. Politique mien do ni ba clair que il be jo sora la. Ni jo sora la. Mumbe en asran, angana mongona bla anga jamana nyamoya la. Ka mogo bla anga sera nyamoya la. Mogo mimina anga clair ta ka ke fuya ambolo. Ye famu. Ka clair kana ana segin o segin kelena ante fe ori ka ke. Parce que nous kera ça c'est de trahison. Oui jamfadi. Ça n'a pas d'intégrité. Et ça, ce n'est que du trahison. Mon année, il faut que Maliens. Neko, ama bo ka foko boaka bo fanga la ko parce que charate ka bali bato mali kono makea. Aya sebenke. Neko, ngo ambora domina ka gabakuru fli boama. Ambora domina Karimi Keita ka boli ka bo mali kona la. Ambora domina kata boa mina ka du kono. Ambora domina mali beka boka mali beka tasmai neba au yiningao akoko ala akoko akira ani ala na kiache abe domina nya san sabai bo fanga la domina nya san sabai ni ku ya fa na bi ko mali bini to kelena ani ala na kiache akuma bo ba no la. C'est ça le débat. C'est ça le débat. Donc nous commençons ni Matseko répondront au bout de 5 secondes. Donc vraiment Kasonge doit partir. Assimi be Kasonge lata, Assimi doit choisir entre Kasonge et nous. Ah ouais? Assimi be Kasonge choisi ou va be Malien on choisi. Quel est sur le niveau de moi? Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Il va choisir Kasonge ou il va choisir les Maliens. Parce que as far as we concern, ateka barake. Mali kono bi ateka barake, ate ali sharia, ata koro ere donc à la première place. Mon amène au fond yana. OK, dobi joko dante ku tse ko fana soudme. Oh yeah! Oh yeah! Ata koro donc parce que ateka barake.
wani asima kasonge bo ankuna o koro ko asimi na anga keleta en otage ante soma o panafricain tabia goloneni o tanga tabia parce que un kelele qui est fait non fait un objectif être un panafricain c'est d'avoir des objectifs très concrets. Et l'un de nos objectifs au Mali, c'était de combattre la corruption, c'était de combattre l'injustice. Il y a toujours l'injustice dans mon pays. On ne peut pas se taire. Assimi, où est notre justice? On veut notre justice. Amanga justice non fait simu dakanti, ake alakama, ikanga justice sabati, ina kundo odi, marfachi doronte. Parce qu'il se qui chike marfachi là, il se ka berbe mene, il se ka guna mbemene, il se ka ndui mbemene, ni justice jamana kono ote dugui, dobi joko dante to dme. OK, anga taka définition na. Anga kuma justice définition kan. Parce que nous le faut, on me considère donner date kan ni passeport, ni nga prévu de biala la. Anga kuma justice définition kan. How is important is the criminal justice system. Ne anglais di. Ko criminal justice a system. Na fa juma ne bala jian kono. Sharia bunyali, sharia system. L'homme sigira jamana kono. A bunyali yere kun munaka nga bunya. Na bunyali na fa baye mu jian kono anga dadola. The criminal justice system goal is to maintain order in a society by pushing those who bring the law and protecting the welfare of a citizen. Ko sharia korote dore kasonge baramina Mali kono asimi mumbe aka patroyala una kunte dore Mali kono jeto alaye ko sharia e fene ko mumba to mate krimi mate faga jamana kono mumba to e sharia mi sigira jamana kono beba abunya bebe do adafe mumba to jamana deun kono ni mami masonga oke o tigibe mineka nyangata be sigira nyana ko sharia koro odi à la première place. Sharia koro odi à la première place. Odi sharia koro. Ni mama songa sharia bunya, ni mama son ama. Ima fomu obe mineka nyangata ko bla place la. Ne ba o yinga sa Malien. Est-ce que Mali kono ambe kuma la erimnao? Est-ce que Obek ake? Ne ma fonga nga simi to boala. Ninga kuma dem na nye sara wala de parce que me boroke mo wakil mo refait. Parce que dié bere bene la main. Donc ne tenan to blaze e palango non kun fait. Nya fo na kuma dem la. Nga asimi to boala. Ali aye kasonga yere to boala. Anga Mali to fo, anga kuma sharaka. Donc non on clalo là, awrebe bonaka réponsier. C'est à vous maintenant d'être votre propre juge. Awrebe ni Mali kadawo ko ma kadne to mina. Comment beyan kali Mali na. Awrebe nakuka aw daleno alala nakuka aw daleno ka joula nakuka aw daleme fefela o ya ko dan o ya dalema ko chrétien la ne ba awre to aka critique awre. C'est ce que moi je vais faire aujourd'hui. Ne ko oma ngo sharia justice nga nafa ye muneye an nafa te doreye asiku ye muneye asiku te doreye ko mamurumbe sharia soso. Criminal justice system goal is to maintain order in a society. Ko sharia siku ye fenkelen pere die kono ko ka sharia mo kana se ka soso dugu be konala jamana konala dugu konala o de sharia siku ye ne kasonge to fo ne asimi goita to fo ne Mali to fo ne dante to fo ne auto fo ne sharia de fo onyana ne be ka onyi nga sisan mo est-ce que o be ka ke Mali kono est-ce que ne mu fo sisan sharia définition est-ce que ne me ka ke Mali kono ate ka ke ama bo agenne la ni asansa ba yo. Donc, on est chien. Donc, nous sommes on m'a fait Assimi Goïtanyana. Quand on choisit, ou avec Kassongé choisi. Mais avec Kassongé de choisi, vraiment, nous, on ne peut pas continuer comme ça. Parce que nous sommes des panafricains. Objectif de débat, on a. On va donc en a mouna jamana. On va donc avec les blancs kumina. En tant qu'on fait. En tant qu'on fait. On sait qu'on fait mourir. Donc, Kassongé doit être replacé. On doit aller au but. On a jamana charabe bonya, mate bimrokan. C'est ce que nous on demande. Donc, le premier élément est charade définition. Donc, justice qui dit que sharia bolu mero kan ni mero mko kati songa bola kan ka jamana demunu tonela kulu protéger, protecting the welfare of the citizen. Ko jamana don se ka femi yunu uire
ko ka o protecter mɔgɔ kana o minɛ u la ni e ta y'i ka n'i ka du b'i bolo mɔgɔ kana i ka du minɛ i la n'i ka mobili b'i bolo mɔgɔ kana bi kan k'i ka mobili minɛ i la k'i to carré kɔnɔ polisi kana bagi ma ka file fiyɛ la k'i la jɔ ka taa kasomunba la i ka 1000 francs di walasa i ka don yuruku la o kana k'i la nka i ka jamana kɔnɔ i ka du tɛ minɛ i la i ka jamana kɔnɔ misiri tɛ feere Mali wɔrɔtigi ma i ka jamana kɔnɔ kaburudon tɛ feere i ka jamana kɔnɔ i tɛ bɔ i ka du kɔnɔ i ka jamana kɔnɔ maa tɛna taa kogo jɔ i ka terrain sanni kan ka sɔrɔ papier t'a bolo papier min b'a bolo tiɲɛ tɛ i ka jamana kɔnɔ papier saba tɛ bɔ dugukolo kelen na depuis Ala ye n dan diɲɛ kɔnɔ n ye n si kɛ Amérique ma deli ka ye ɲɛ la ni n fa bara tɛ mais Mali de t'a dɔn dɔ bɛ jɔ nin yɔrɔ la sisan n'olu ma den dɔn ko Dante ko c'est partout en Afrique l'Afrique n'est pas mon problème c'est le Mali qui m'intéresse d'abord ni n tilala Mali la n bɛ n da don Afrique tɔw la ne b'aw ɲininka sisan ni nin ye sariya ye est-ce que nin bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna la a tɛ ka kɛ ko ka jamanadenw ka bolofɛnw ko k'a protéger justice nafa de ye nin Kasonge sigikun ye nin de Assimi y'a ka patron ye ni Kasonge ma se ka kɛ a bɛ ta ka da Assimi kun parce que Kasonge bɛ fɛn fɛn kɛ Assimi b'a bɛɛ kalama Kasonge bɛ reporter kɛ ni mɔgɔ min ye directement après Allah c'est Assimi Goïta au Mali ne b'aw ɲininka o Assimi bɛ nin dɔn Kasonge bɛ nin dɔn Assimi Goïta est-ce que nin bɛ ka kɛ e ka jamana kɔnɔ bi nin heure in na a tɛ ka kɛ donc anw dun ye e lasigi an kunna nin de la donc qu'est-ce que tu veux qu'on fasse dis-nous ce qu'on doit faire pour vous aider mais il faut qu'il y ait un charia on veut que Mali ka kɛ jamana ye on veut que Mali on veut que charia ɲini depuis Moro Keita i sigi don min na ce n'est rien à voir avec toi e nana an sɔrɔ nin kɛlɛ de la yan i ko k'i bɛ se k'a ɲɛnabɔ donc on croit en Dieu on va vous donner votre chance il faut vraiment exécuter ça on veut pas de beaux discours anti discours foyi la on veut que i ka charia ɲɛnabɔ s'il vous plaît avec tout le respect i b'an ka charia d'a ma nin yɔrɔ in na an bɛ ka nin fɔ aw ye mun na aw ɲɛ b'a la Mali la tellement que u b'a se k'u ye maliyɛndenw ta u kunkolo la ne dun tɛ sɔn mɔgɔ si ka maliyɛnden ta a kunkolo la u bɛ fɛ k'an ta an kunkolo la an kunkolo tanni tɛ foyi k'u la tuguni masa min ye Ala ye ɲɛ bɛ mun de la u filɛ ka bɔ ni article dɔ ye parce que kunna sini n kumana Kasonge kan n bɛ bɔ mun kalama u bɔlen bɛ ni article ye k'a kunkolo bila o sanfɛla la et regarde ce qu'ils ont dit que un nouveau défi relevé pour le département de la justice. Quel défi que notre département de la justice a relevé. Ima Malia, ni ma yɛrɛ bɔ i kalama dɔrɔn ni ne panafricain définition ko panafricain te kumaye ko modi tɛ ko kɛwale de don kɛwale jumɛn de don mɔgɔw ye laɲini minnu ɲini ko k'o la sabati ko de ye panafricain kɔrɔ ye ne b'aw ɲininka o u filɛ ka Kasonge kunkolo bila page yɔrɔ min kan Mali journal kɔnɔ e ni Ala cɛ jamana bɛ se ka jɔ nin kan mɔgɔ bi tu yɛrɛ kalama ka Kasonge tɔgɔ bila ka Kasonge kunkolo bila an ka jamana page kan ko un nouveau défi relevé par le justice département du Mali par le département de la justice je m'excuse ko Mali département ko Mali charia bon ko ye défi kura belebeleba ko ye kɔlɔlɔ belebeleba dɔ ta ka b'u kan quel putain de défi notre département de la justice a soulevé pour te répéter on va pas nous frapper dans la tête au banana Kasonge bɛ taga bɔ yen an t'a fɛ 3 ans il n'a pas pu faire a bɛ se k'ale soso minɛ a bɛ se fɛn fɛn la ka baga fantandenw ma k'a bɛ mɔgɔw la makun on ne veut plus de lui an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini on veut quelqu'un de compétent quelqu'un qui va venir kɛ ka bɛɛ minɛ ka bɛɛ don bɛrɛ la an mago b'o de la Kasonge tɛ Assimi wallahi bilahi lezi ni nakun de an tɛ promesse foyi fɛ tuguni après 3 ans Amérique président bɛ san 4 de kɛ fanga la sɔɔni e bɛ san 4 kɛ fanga la donc vraiment i bɛ sabali ne b'i fɛ ne b'i supporter mais ne tɛ nin supporter nkalon kan dɛ an ka sariya t'an ka jamana kɔnɔ sariya tɛ ka bonya maliyɛndenw tɔɲɔlen don bɛɛ de tɔɲɔlen don tout le monde est fatigué ne Dante b'a la bɛɛ ni mɔgɔ b'i fɛ hali mɔgɔ minnu b'i fɛ nin yɔrɔ in na n bɛ Fifi Diop fo Fifi Diop ye video min audio min bila n y'a lamɛn fo n kasira a ko n bɛ ka kuma ni fanga in kan a bɛ mun kɛ n na Ala de b'a dɔn muso y'a fɔ a bɛn Ala na kira cɛ Fifi Diop i fɔlen don Faransi n bɛ ka mun fɔ fanga in kan a bɛ mun kɛ ne la ne de b'a dɔn tellement que n ye fanga in y'a kanu n ye kɛlɛ kɛ k'ala sigi ne Dante fɛnɛ b'o cogo de la mais k'i sigi yan ka dɔnkɔrɔmugu du nkalon kan o bɛ se ka bɛn yan ça ne peut pas mɔgɔ si tɛ to yen mɔgɔ ka fɛn de bɛ minɛ Mali kɔnɔ i n'a fɔ ko président kura sigilen tɛ an b'an sigi o la misiri tɛ to yen kaburudon tɛ to yen mɔgɔ ka du tɛ to yen n ka cɛ mɔgɔ minnu bɛ video kɛ k'u ka jamana kɛlɛ kɛ olu tɛ to yen maa si tɛ to yen o tuma mun de don an bɛ mun de kɛ an b'an yɛrɛ faga donc il faut vraiment renforcer notre justice président i n'an tɛna bɛn justice ko in na dɛ n tɛ nɛgɛ dɛ i n'an tɛ bɛn a la bi an tɛna bɛn a la sini parce que mɔgɔ nakun ka kɔrɔ ni nous sommes des panafricains an ye kɛlɛ kɛ an bɛ ka kɛlɛ kɛ conviction de kama
Voilà. Ameka keleke anga conviction ni kama. Antika keleke moko kama ne. Ameka keleke anga conviction ni kama. On te fait confiance. Ambolo ere bese ka tanani. Donc ni golo ere bora ikre le bora qui be kasonge commentaire ganyana. Vraiment alika kuma ikala segi parce que c'était pas la vérité tiens qu'elle allait. Tiens qu'elle allait. Moi aussi son était kasonge ne ere doronte. Antaro kumindo. Donc kasonge il ne peut pas faire le travail. Anta fait bi, anta fait chini. Wa amena bokene man clé flena ka gain. Ame boka kasonge dénoncer. On va sortir. Amena Mali bela boni ala mafoui kana. Kasonge va partir. On veut pas Assimi, tu vas choisir Kasonge ou tu vas choisir notre justice. Il y a pas de justice au Mali, on veut la justice dans notre pays. Aman sikena. Depuis un temps que président avec la justice ko keleke. Ame justice ko kela depuis moro keta be balolé. Otmanga jamana e bassa douri. Aman sikeni kule la. Ko ka shara da mo te ka seka. Aman sikola. On veut notre justice. Donc Ibn Aladje ko malien béton no justice ko la. Ibe kala kana Mali journal parler doye ka Kasonge kulo bla au sans fait. Iba do oro la kanso la jamase. Iba do la kanso la kamase. Ibe kala ka senga bola. Ibe na justice départ, ibe na justice définition kala anglais la. Mbora ka da obema. Ko jamana min be munke justice ye mune. Jamana min ko mate moko tonyo, mate bi moko kan, ni bingara moko kan. O jamana kono la o moko o be mine ka nyangata. Jamana demu no jamana kono. U ka bula fe be sabati, u ka bula fe be makara. Moko te bi utaka, ni moko binu utaka, ite boyan sera sans fait. Ne ko ne ba on nyingao. Ni est-ce que Mali be tembi ni eri na ameka kuma eri na. C'est faux. Ni afoka be te ye galunteke. Donate te ntolo Kasonge be ka barake wa te ka barake. Donate ko ke Assimi atamuni kama Assimi ngabo ko fa onyana. Donc Assimi, où est notre justice? Il faut choisir entre Kasonge et les Maliens. C'est à vous de choisir. Donc amola erimina et dictionnaire la kana fa onyana ko et shara mune tuni shara mune this system ensure that suspects are appropriately investigated, prosecuted and defend to guarantee a fair trial. Ko jamana min kono ni sara be mamuni ye cheninke ko oti obenyini ye famu suspect o de mami cheninke obenyini ka aye obenyini ka investigation kaka obenyini ka sara bula ka nyangata obenyini ka klaka bla sara la besikle nyana faut te drum ngosila ani nyangata mga kanga katakadama. Voilà pourquoi c'est important que le criminal justice system work. Voilà l'importance du système judiciaire. Est-ce que Mali bete avec moi la erimna? Malien diou, ama boka keleke boafen ni la kaswantaro Assimi Goïta bena fangala. Ni netanga kele kunya, ama boka rekon la marfama tia on no fen la. Donc pourquoi man si bi après 3 ans, kake comme si obeka kanga jamana kono. Ateka ke. Pourquoi man makwa kan? Amana so moment, ori kananga jamana kono la. Si on tolère d'être traité comme ça, c'est comme ça on va être traité. Il faut y avoir un ministre de ces barres là. Il faut que nous ayons comme on me boka vidéo que quelqu'un est le kasola. Hein? Voilà ça me roka sera me roku maku comme roka intimidation comme rola. Alors que ne boka justice trop fort définition fort on y a. Aye me roku kuma quelle est définition là? A fora de abidam na nimu ko the criminal justice system goal is to maintain order in a society. Kuka sharia baton jamana konala order koro kuka klenia sabati jamana konala ori justice system definition ka klenia sabati jamana konala klenia est-ce que klenia sabati no Mali konala klenia sabati nte muso do ne wole bia ko dante we nga mobili de menena kana ka mécanisme black na kana mobili valant ka bo kan to akono ay wole ka kisa foyena ko ngana trop fort vraiment nyaka voko la mais fon kashira a ben ala na krachi ay boutique de sang ou ya ka boutique minala ka klaka aka boutique sané ale mu boutique sang ka klaka na polso black ici au blanc no fait ka vika bolo et monnaie ka bona français ka ministre Mali kono a obligé ka sengata ka français ka inventer la tourner en fa jamana la ne dante me kuma la menga na flo be black ta malla nga che ibita bagima iseka befoni a befoni mo ba kono ki ka kumira kaka o te ne te joron yere tala wallahi ne be joron nga jamana la am se kan sikola surasi keke nani marfaye kana suranga kelela kele kume fina ibe ne sigi jamana nyamgo la masami ala ereka kele kumba yoro mi awon be ka kele mi gabi nyanga surasu talen ber ka tuka drapeau touré do le tara ka tanga jamana mina awna
On est clamé, on est sa clamé, non fait bi. Donne un akana Antonio, avec qui kono, qu'on soit si quelqu'un qui la foule avec mouillé, qu'on a saria de sabati jamana konala. Parce qu'elle est, tonora saria de sabati ale kama. Saria batomagari kama, batomalari kama. Masami Allah, c'est tout à fait le contraire quand ça vient des Maliens nommables. Mais quand ça vient des autres ennemis, amo kola giri. Mais on est montanga jamana konaya. En tout cas, c'est qu'elle a un beau tchanga jamana kono quand on kumafo. On ne veut pas kasongi. Si nous goûtons, nous avons que cela soit très clair. Parce que Kasonga patron est nous sommes des panafricains. On a des objectifs très très concrets. On veut la justice chez nous. Donnez bala na bras ni ne justice définition. Donc on a 600. Kasonga troté à définition na. A Jamunta à définition na. Yefom. Asimi troté à définition na. Date troté à définition na. Mali est troté à définition na. À définition troé mu ko charia. O de y'a tɔgɔ ye sariya de don mɔgɔ min bɛ kolon kɛ k'o bila a bɛrɛ la mɔgɔ min ma sɔn ka sariya bato k'o bila a bɛrɛ la mɔgɔ kana wusa ni mɔgɔ ye mɔgɔ kana juguya ni mɔgɔ ye ka bɛɛ bila a bɛrɛ la walasa bɛɛ bɛ se ka jamanaden mɔgɔ kana bi ta hali ka bigi mɔgɔ kana se ka bi kan ka minɛ la est ce que Mali bɛ ten cogo la a tɛ ten an ma kɛlɛ kɛ o de nɔfɛ nin y'a san 3 ye wa an ye kɛlɛ kɛ o de nɔfɛ cɛ tɔgɔ Mamadu bon mun na tɛ ka kɛ an ye mun de kɛ Asimi na an ye mun de k'a la pour que a t'an ka sariya d'an ma ni a tɛ se ka kɛ a y'a fɔ an ɲɛna an bɛ se ka mun kɛ k'a dɛmɛ wa. La fois derrière a mun fanyana qu'on a le ko même ngomene ka on me kila kana kashi aide no kuno an kuntia fo kiki sika kuna. Non. Son excellence, avec tout le respect, on a des objectifs comme vous, on veut notre justice, c'est tout. Il faut choisir entre le Mali et Kasongi. On n'a pas de justice chez nous. Que cela soit très clair. Peut-être qu'il est taté là, mais on bête tarbe kaminana. Yo muso kata muso swaka mobili konna la kaka mobili ka avalan boala a beni sumana watara che ka valan boala ka muso che ka bon mobili kono ay taxi ta kata so a kunana malle la ka be boutique dale a obligé la ka segata farasi fak mani nga doala na kuma foyena kun kana ka voko jie wallahi bilali singu ba jie wa ako atara boutique dale malle jone kama parce que Asimi ne kadai ma klanga ye ko ne meka ke vraiment adusu kashile no an bɛɛ b'o kɛlɛ de la yan donc an tɛna se k'an makun sariya batunbaga kan anw tɛ faden sago ye dɔ bɛ jɔ non Dante i b'a dɔn bon nin bɛ Mali kɔnɔ a mɛnna nin ko ninnu se ka ɲɛnabɔ dɔɔni o ye fugariya kan de c'est faux ne y'a fɔ a ɲɛna ko Amérique ye jamana 50 de Mali ye jamana 1 de il faut qu'on se respecte a ye moment donné hadamaden i k'i yɛrɛ bonya k'i ka jamana bonya nin fɔli yɛrɛ kan ka Maliyɛn den bɛɛ maloya k'i bɛ jɔ ko e ka jamana ko sariya tɛ e ka jamana kɔnɔ kun min na k'i bɛ bɔ k'o ɲɛfɔ c'est de la honte. O tuma sara bɛ mɔgɔ min ka jamana kɔnɔ waraw de bɛ yan ou bɛ mangalaniw de bɛ yen ou bɛ samaw de bɛ k'u jamana mara donc soyons très clairs on veut la justice donc o yɔrɔ la sisan recherche y'a yɛrɛ na k'a fɔ ko what make a justice system corrupt ko mun de b'a to sariya bɛ kɛ sariya kolon ye mun de b'a to mɔgɔw bɛ don sariya kan ni nafolo ye corruption ka yuruguyurugu kɛ sariya kɔnɔ ko o siw ye mun ye bon n tɛna mɔgɔ fɛnɛ tɔgɔ fɔ yan tuguni ne b'a aw yɛrɛ to yen sisan a ka bɔ ni a ka définition ye ne bɛna recherche de kɛ ka da aw ma ne b'a aw de to yen sisan parce que i b'a dɔn an ka jamana sera niveau dɔ ma n'i bɔra ka débat intellectuel kɛ dɔw bɛ bɔ ni manamanakan fɔ de ne y'a fɔ ɲɛna ko Mali bɛ jɔ ne Dante don Mali bɛ jɔ ne Dante tɛ o Mali bɛ jɔ Asimi Goïta don Mali bɛ jɔ Asimi Goïta tɛ o Mali bɛ jɔ Mali de bɛ jɔ parce que mun de la on n'a pas de choix taga yɔrɔ foyi t'anw na Asimi de ko son excellence ko an tɛ se ka segin an kɔ tuguni on ne peut plus reculer. Il faut écouter le président quand il parle. Il est le chef suprême du Mali. Il dit que Antsega Sekangotouni, le président n'a pas. Quand Sekangotouni Touni à ma mère. Donc Antsega Sekangotouni, que cela soit très clair. On ne peut plus reculer. Donc what make a justice system corrupt? Nous ne bateau, Sharia Bomeke, féministe, Yuruba, Angandadoula. In a corrupt justice system, money and influence might decide which case are priority or dismiss. Ko jamana min kono ni sharia nate bato. Jamana min kono ni yurugu ba a sharia so konna la. O jamana konna la, o dugu konna la, mune be ke. Ibina munye wori oni mogo min be mogo min don, o de be décision sabati, o de be ke, o de ba to sharia be tige ni priorité, wa ni sharia te tige ere et pour que c'est à la première place. Ne ba o yininga o. O teke ke malla wa ou be ke malla. Mali la sebe mɔgɔ min ye est-ce que mɔgɔ bɛ se ka taa n'o ye fanga bonda la i tɛ se Mali la sebe mɔgɔ min ye n'i y'a tɔgɔ b'i da kɔnɔ ka sɔrɔ i m'a fa ni i b'a ba ni a tɛ taa n'e a bɛ taa n'e tribunal la a bɛ taa n'e tribunal la ni Ala ma jɛn i ma i bɛ taa min i bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ a bɛɛ n'Ala na kɛra cɛ
Ote Malia, ori abe forima en anglais, ko money and influence might decide which case are priority or dismissed. Ko wori, oniga influence, ori ba to décision meta sara tegorola. Kunyo e sara o sara la, ko e sara corrompile, o sara yuruku sara. Neba au nyingao, anga jamana kono Mali kono, yani asimi yereka nao, ama keleke ni lawa, ou anye keleke ni nofe, anye keleke ni nofe. Ama kumala bi erimna, ni nebe kake Mali kono wa, ou ne te kake Mali kono. Aure ka bono réponse. Moi je vous laisse faire votre propre réponse. À l'ère des infos pertinents, moi d'entier, j'ai fait mon analyse. Donc, perpetrator might get away and punish while victims are left with no answer and no justice. Nyoro ne la kuma beke kuma intéressant. Ko jamana min kono ni yuruku ba a justice system na. Jamana min kono ni yuruku ba a sharia bondala. Ko mune beko o sharia bondala. Fo yero teke ne mami ni ale nale tonyona. Mami n'ale tonona masami alaye ama bi ama mo mami na ma foyi ke alala ale de be na sisan ale be ke victime ye famu kale mena kale panicher kale datuna twa kono mo mi ye victime mami na ma na le kanga kasola o te foyi te kola o be kala ka bona sen fla foyi te kala ne ba o nyini ngaw Mali kono bini eri naw o be ka ke Mali kono wa o te ka ke Mali kono ama boka kele ke ne no fe wa ou an kele ke dum ne no fe donc no de do pour ka te ka ke on a guerre la folo donc on a malendon tonon nan la guerre là on a son malendon et malendon ni munga kan obeta kaduma non ça c'est de la merde on en a marre on en a marre on est en train de se battre pour la justice dans notre pays il y a plus de 60 ans ce n'est rien à voir avec Assimi c'est Assimi qui a dit qu'il peut le faire andara là en bas non fait masami ala me kuma la erme atekake les Maliens souffrent on a le manque de la justice. Moi aussi, quand c'est qu'abli kuna koni ko BBC ka sola sima Mali sara la walia machi il me courir dinama ne ko membro dakan ne ko ta fongo simo be deseka Mali sara ko la walia bi domina asime ke président ali kali bena ko ale ba do ka discours là ko justice jamana kono ko ça va être leur priorité ame ko la erem na anyeme mu la fossi pour te repère mogo ka dugukolo bɛ ka minnu la mogo bɛ ka b'u ka du kɔnɔ saratira tigɛ mogo bɛ kaso kɔnɔ fu mogo bɛ taa kaso kɔnɔ fu fo ka na se ministre de la justice yɛrɛ b'i jɔ télé la bɛɛ ɲɛna k'a b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u kana kuma ko n'u kumana k'a bɛ taa n'u ye kaso la an b'an si ko la depuis ala ye diɲɛ dan e ye jɔn kumanen ka sɔrɔ a ma mɔgɔ dɔgɔya a ma ka jamana la gosi ka o minɛ ka t'o bila kaso la ministre de justice bi t'i jɔ mɔgɔ ma ko cybercriminalité ko hali mɔgɔ minnu bɛ vidéo kɛ e ni ala cɛ baara banna Mali kɔnɔ justice système na fo ka se o niveau ma. Koni faduna shell abe do wurujago abe do murujago la ni mako ya donc vraiment on veut pas Kasonge à la tête de notre justice system. La seule personne qui croit que Kasonge est en train de faire du bon boulot au Mali c'est Assimi Goïta avec tout le respect. Moi si te Mali kono mogomi daleme Kasonge là à cette heure-ci on veut plus de lui à bas Kasonge on veut plus de lui en t'a fait bien en t'a fait chiner. Ce n'est rien de personnel. Par rapport aux définitions judiciaires, il n'est pas en train de faire son travail. Or la une définition parce que bon, au cas doctorat be mo bulu ni borani ga kuma yedro be tout joto akamba for la to akam fotene tala ne borani justice système de définition ne a awni ngaw ne mu fo est-ce que be ka ke Mali kono justice système de définition ateka ke donc c'est à vous de définir. What does the justice system department do? Donc ame bola 600 Momunga baraye sharia bunda baraye ou ka baraye mouye ou takunye mouye. Quels sont leurs travail? Ou ka ngamuneke? The Department of Justice enforce federal law. Ko justice mo ka barate doreye, barakele ni bula, ka sharia ka ala walea, c'est tout. Oronite imo ko teka taye ko laka ni korodone. Imo ko teka diplôme sur kan korodon. Ko justice barakela, mo mun me justice barala, ko barakele mpe de bula. Ko bara muni ko is to enforce federal law ko ka jamana sharia ko ka enforcer ka boli bekan sans exception et puis ko bara flana muni seek justice punishment for the guilty ko mamuni mo tonyo ko kulu nyangata ni nyangata ko juwe o yuka bara tabolo flana
sabanan ye mun ye and ensure the fair and impartial administration of justice ko ka tila ka jamana justice saraboyɔrɔ ko ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko maa tɛ bin maa kan maa tɛ maa tɔɲɔ maa tɛ wusa ni mɔgɔ ye mɔgɔ i t'a fɔ ko i bɛ Asimi dɔn ou bien i bɛ Bankuba dɔn ou bien i bɛ Dante dɔn o kuma t'a la ka bɛɛ minɛ a minɛcogo kelen na k'o de ye sariya ye ne b'aw ɲininka o est ce que nin bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ nin heure la donc ne nin tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ nin heure la nin de y'an ka jamana ye donc ne bɛ e ɲininka sisan ni e bɛ président la o nin bɛ ka kɛ ka jamana kɔnɔ mɔgɔ min kan ka nin sariya bato ne bɔra ka définition saba de da aw ma est ce que o tigi kan ka to a place la n'o tigi tora a place la aw bɛɛ bɛ gɛrɛn kelen na mais an ma président ta nin kama nous on n'a pas dit qu'on veut Assimi à cause de ça tiɲɛ ka di Ala ye tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye il faut qu'il y ait des changements on ne peut pas continuer comme ça on ne peut pas continuer comme ça an tɛ naloma ye an tɛ borinduga ye on ne peut pas nous forcer comme ça et nous diriger sur quelque chose qu'on sait que ce n'est pas réel. Ce n'est pas réel. Le pays ne peut pas être autant corrompu à ce niveau. Ce n'est pas la peine. Donc on veut le changement brusque. On veut quelqu'un qui peut nous amener au sommet. C'est ça la vérité. On ne peut plus. On en a marre. Nous sommes fatigués. Donc la justice doit être équitable et faire pour tout le monde. Ce n'est pas le cas. Voilà pourquoi je demande que Kasonge doit démissionner ou Kasonge doit être renvoyé. Parce que n'importe quelle définition fait de Aoma 600, à clé Kasonge est achiqué. À clé attaché. Tout est basé sur le populisme. À basé sur le populisme. N'y a pas de fanini, n'y a pas de banini, n'y a pas de droya, maman droya. M'borani charia définition ni. Kakla ka bon moyen charia bunya baliaye. Kakla ka bon justice ka barake roy. Nyima aw re nga aw malen dewni ay halalawdi. Ne boraka mun fo aw nyana. Aba aw kali alala ka aw kali kirala. Est-ce que ni meka ke Mali kono ni erla? Nate ka ke. Ibi re nga. Mun la te ka ke. Nate ka ke munela. Iba yinga. Amese ka muneke ka fama deme. Nante ka fanga ka fama deme. Donc munela ni meka kotma aw ye bofu safu de ya. Ou bien on est jamana kono on me wuluronga sati. Ama nga kobe di na no ra domina ame vite ntola. O jamana se ka jote ya. Il faut que mon coup de la continue. Mon film n'a pas chronier. Nous, on veut construire notre pays. Le Mali n'est pas. Mali est un spécial. Il faut qu'on soit jaloux. Donc, au premier parti est flot. Donc, Kasonge Gatara, amena bo, Kasonge dénoncé. Ce n'est rien à voir avec lui, sa personne. A maseka baradike, ou la antafe. Ou ali m'aurait nana ale kofe. Non, maseka barake. O te kalo flyer sur un mot fenegen. Il faut que Mali on gagne justice ka sabati. Mo ga dugo kana mi la tugu malla. Mo ga black kaso la justice jugement teke kaso mi konna la. Ka fara mo ni fiuna. Ara ma de on ga fara mo na. Yuru ko dabla nga jamana kono. Ama kan ndoro ni fo. Ama mo fane na ama mo banini. Ay keleke ni no fe wa mu no keleke ni damne. Parce que on sait ka takanta otajila. On sait ka boage. Asinga ni sika kuna. Ka foko charate botonga ka nga njoka. Otma ama sima kono munila. Après 3 ans. Après bientôt 3 ans. Ama muneke. Qu'est-ce qu'on peut faire? Aka fane na sika munga ka demain. Il faut qu'il nous dise ce qu'on peut faire pour l'aider. En tout cas, tu as dit que tu as dit Mogoka kaburdu meka fere jamana kona la. Ministre sisi be boka mogoni fiu kamalen dew fantan dew ku toro miliardaire be tak kasolo bobo mogo yanga jamana wor so drome kele uma uteka fo iteka kula. Ama sikula kanga makoka ko viva Assimi. Non. Il n'y a pas viva Assimi ici quand ça vient de la justice. On dit viva Assimi pour mettre l'ordre dans le pays. Mais s'il n'y a pas l'ordre, judiciaire, rien n'est commencé. Rien n'est commencé. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Donc, no more negotiation. On ne va même pas négocier avec ça. On n'a pas à négocier. Parce que vous c'est le niveau de ma quoi. Après 3 ans, bientôt 3 ans, il y a quoi à négocier? Il n'y a rien à négocier. Assimi n'est pas bon. Ça doit être honte pour Assimi. Parce qu'il est le chef suprême. C'est lui le chef suprême du Mali. Tribunal Sobe arrive à Bessanfé. Et Assimi bi kali ala la ko sarabe Mali koloni er la ko Mali justice et sabatile no ibaro ka sabatile te vous-même vous le savez. Donc ibe hina on a un fantan donné on te président on te ministre c'est un de balita on vraiment en segana kan na fulu ni an to ngarange wudi. Donc ni ne be ka Mali kono ana nyoko na chama antina makwa kan ame fa nga jamana ka jo ananga fantanya amo préféré ni fadi sakwai anga fantanya amo préféré ni bingali anga fantanya amo préféré ni dalakanti me baliai. Il y a pas de justice dans notre pays et on en a marre, on a soif de ça. Et réew fika discours fol là ibi kali ala ni ma fo ka discours là domine be sigi président là il quand les Maliens ont soif de la justice que ça va être quelque chose implacable.
Il y a faux ben, ni madame mes vidéos kala c'est kala mais il y a faux ben atekake. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Ambola Hermina ne parle pas bravo. Niron la Martin Luther King à Kumana, à Kanto Diem Rokalanouma. Qu'est-ce qu'il a dit? Il dit nous avons besoin de leaders qui ne sont pas amoureux de l'argent, mais de la justice. Neka kumateni. Neka kumateni. Ne Martin Luther King ne kumakai. Qu'est-ce que j'ai demandé? Ne asimeni nga worla. Nya ina nga fendia. Ne malende ni nga munla. J'ai demandé que de la justice. Parce que je suis un leader. Parce que s'il n'y a pas, if there's no fair equity, s'il n'y a pas l'équitable justice, il peut se tu ne peux rien faire. Il peut que faire une seconde jamana konala. Nafatila. On sait que jamana jotin là. Il n'y a pas de justice dans notre pays. Et c'est de la honte. On ne pouvait pas imaginer après 2 ans et demi, comme on a c'est de la honte. Martin Luther King, nous avons besoin de leaders qui ne sont pas amoureux de l'argent, mais de la justice. Qui ne sont pas amoureux de la politique et de la publicité, mais de l'humanité. Quand il n'y a pas de justice, il n'y a pas de l'humanité. Ni tera chokoroba la boka du kono. Ama biamamo ko parce que wartiki baro mo be du tera me gitronda la. Est-ce que tu l'as traité comme un humain? Il a amené comme armadia, il m'a amené comme armadé. Ni tera jamana kaburu do, mo fanu badale me kaburu do min kono. Ni tera fere, kata mo subo, kata du joka. Est-ce que humanité bo kono la? Humanité to kono la. Jamana min kono, armadon fenkele be mubulo, nous dalakante. Ku kana se ko fo, o be menacer jamana min kono, au ministère be to fangala. Et alati armadon armadia mamnula. C'est ce qu'il s'agit. S'il n'y a pas la justice, il n'y a pas d'humanité. On ne doit pas diriger le pays basé sur publicité. On doit diriger le pays sur la justice et l'humanité. Voilà tout ce que moi je demande. Le bilan de Kassongué, elle est nulle. Elle est nulle. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, je fais que mon analyse. Donc, Ambola Hermina, Massami Alaye, Nebalan Nebabrao, Angandado 600 et Niger là, le plus vite possible. Angandado Niger là. Massami Alaye, et ayira la Niger là, kuka bo ayira la France là, kuka bo Niger jamana konna là. Yefam. France ambassadeur kuka te bo, France ka yu banka bo Niger konna là. L'ambassade de France au Niger déclare, yefam, a été déclaré comme un homme non grand A. Il a 48 heures pour quitter le Niger. Donc, on me la erreur là, Dimashi sera Niger parce qu'en Amérique il y a on y er là. Donc, Niger bebe kenemani erina. Niger bebe kenemani er là, ko vraiment ko France ka buka jamana konna la. Mo be ka seli kenema, mo ye fitri seli kenema. Yefam. Alaje. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله ويقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Animiti aranse ka irlabo munafichei irgizeri irgitamu animiti aranse aramo gorso lante aram sikiri bi aram subusungu ina da misai maino bai kama
nankan igine nimi dira nimu wonji kidira amma igidira amma sare igidir labu igidir kirno irlabo irmanci anna sare banyayam irwo burkiniano Général Tchani Abdraman Nini qui arancé, il se pour Koultonye, il se condamne pour Koulga, Amma pour Koulkan Kanda Irga Agdia. Donc, le Niger de l'État, ou Borakenema Bi, Massami Alaye, Kofo français Bo ou Jamana Konala. Donc, ko 48 heures, au le dilemma français et ambassadeur Makabo. Au fin de Konala, c'est ça. Non seulement, on veut que Yana Kenema Wadou Konala. Vraiment, moi, je suis très fier de la population de Niger. On veut que Moukeni, on veut que souveraineté Kereke, ni ne panafricanisme, ou la Moranga Nindaru Mala. On munga Djougou, Aramadega Sramouye, et Kabogani Kere Doke, Kabogani Keleban Beke, Ayantake, voilà ça, Ibeka Kataka, Kaklako Beke, Dokana Ski Kunan Kian, Yefamu, bientôt 3 ans, il pourra que dit qu'elle n'a fait. Aucun ici qu'elle a dit comme Roma qu'elle a fait. C'est ça. Ce n'est rien à voir avec Assimi Goïta. C'est la réalité que moi je suis en train de vous dévoiler. Negi Miribani, Niger Bagani Kelemikani. Et Tchaninga c'est ça. Aïe ça va me demander, aïe ça va me proposer. Au cas Takada Ama, Massami Alaye, Frasekala do Niger Kani, Bassa Boré, Inafoko Kore, Yuruku, Kelemini Basumna Mekake, au cas continue Niger Kauniana. Est-ce que panafricain à Kelei, ou t'es panafricain à Kelei? Comme on l'a souffert, ou flâner Kenema, mais celle la Kenema, Aïe Nyon de Ibeka no fait. On a passé des jours, Yafamu, Kangawaru Bo, Kaibeka Gango Fangala, Makam Beskriana. Car la bien dit c'est comment. On me claque il y a 3 ans. Donc il ne faut pas qu'on insulte l'un à l'autre. Le Niger doit faire des leçons pour nous, les Maliens. Donc, on veut que Kelemi Kenny, avec le panafricanisme, ni ne Kelé, ni ne combat. Mais en te fait mon gars, car Kelé banque, mon regard qu'on au criminel, car Kelé taco là, c'est quoi fait. Il faut qu'on m'a beaucoup justice Kelé Mali qu'on a là. Moi, les Maliens, moi, je ne veux pas vous laisser dormir sur ça. On va sortir dans la rue, on va demander de partir de Kassongé. Assimi doit choisir entre Kassongé et nous, la population. On ne veut pas l'injustice chez nous. Ma sika dougolo manga milatuni Mali qu'on a là. Ma sika so manga milatuni Mali qu'on a là. Yuruko fasi manga tolé Mali qu'on a là. Ah mais Assimi fait ori kama. On va faire drone kama. On t'a fait fouet kama note. En sarani ni kamari. En fagana ni kamari. Ne beka galon tegeya. Ama sikelma ni kama. Ma fama chauna ni kama. Ni je beka kelemi kana ma ni kelengeya. Ama bla kongola ni kama. Pour que man siyan ka ko ama kalo kononton ke kongola. Ka kalo kononte ke femi kelela. Ama ka kana siya bako mo mu dabalendo. Il faut pas qu'on s'insulte l'un à l'autre. Il faut qu'on se respecte. Il faut qu'on se respecte. On veut notre pays pour nous tous. Nous tous. Nous sommes tous des hommes compétents. Mais on sait qu'il y a un terrain. Un pays où il n'y a pas la justice. Un pays où il y a ministre. Un pays où il y a un pays où il y a boutique sans. Il y a un pays où il Attends. Ni kumanu ka kaka mena arma dine dugu kontrol seka ni kika slogan et trop de Et vous vous imaginez avant l'arrivée de Poutine quand la Russie n'avait pas à manger et que Poutine disait aux Russes que c'est gâté avant mon arrivée, il faut m'attendre. Vous vous imaginez? C'est ça qu'il faut ici. Donc on ne peut plus faire de définition et on veut seulement départir de Kassongé, on va revenir à nos moutons. Étant des panafricains, on veut seulement en Benamunkan au Kassabati. En Moute Warla, en Moute Sauna. En Goro et sécurité Sabatanga Djamanakono, on est très fiers de ça. En Goro justice Sabatanga Djamanakono. Quand on parle de la sécurité, on parle de la justice. Il n'y a pas de sécurité sans la justice. Il n'y a pas de prospérité sans la justice. Le combat de la sécurité, c'est un combat d'injustice. La France et les ennemis maliens nous ont braqués. C'est inexplicable. Vraiment, on est très fiers, on applaudit. Mais quand on attend comme des usines
combien de plats étaient créés. Mais ça ne veut rien dire. Quand tu crées des usines et le pays est corrompu, ça ne veut rien dire. Parce que même les embauchements ne seront pas faits équitablement. Moi, je ne peux pas applaudir sur ça. Je veux que la justice soit pour nous les Maliens. On demande que la justice, c'est qui est notre droit le plus absolu. On ne veut pas que la justice malienne essaie de menacer les chroniqueurs maliens. Pour quelle raison? Kéchia, fais chier! Tu as allé boire mon menacer Kumalaya. Nous sommes des panafricains, on a des objectifs très complets. On veut que ça s'exécute comme ça. C'est tout. Donc au Niger, ça doit être des leçons. Les gens qui leçons barrières en Mali au moins. Parce qu'on est quelqu'un qui est Niger motivé. Mais à la canake ou taka on t'en ronai. Car kaboni kelban ke président quelqu'un qui waradin sigi, car ministre de justice sigi. Masami alaye sur les kelem kuma ke bazum nga kele konala. O kelenga kele kana ketuni et chaninga kele konala. On connaît tabo au niveau de la bi. Tchetro Mahmoud. Tchetro Mahmoud en tabo au niveau de la bi. Et c'est de la honte. C'est de la honte. Ne kan siga ni kuma inke amolom mene la ala de badon. Mais ne ma ke metanda yo malka. Mo me ka tirifi, mo ma cité toy. Ni le chef. Ou te massi tatouille. Karama donga temps perdu. Il boula faire be milam mali kono. Il ka na flo fitini mbibulu. Il bita avocat de taula 600. Wasoro wari re tibulo. Il m'a seka il dugulo re joldam na flo. Il bita avocat ta damne. Ni bona avocat ta la 600. Il bo songati bla tribunal la sa. Mali tribunal do galimba 100 fla 100 saba beni subhana wa ta'ala. Ni ya dawla ngata bula yumal kiyama. 100 fla 100 saba. Ni here. Mais il faut qu'on se respecte. Il faut qu'on respecte l'humanité malienne. Dis-nous ce qu'on peut faire pour vous aider. Mais tiens, que cela soit très clair. Il n'y a pas de justice. Martin Luther King y a fait un ko jamani mo waye justice di wala sam woni finga seka armadia ka seguma ibi tola erimina do bi to mali kono ka kasonge to ke anga premier page ka anga journal kono la e maronga foko ni ko yela ko ha ka boka kasonge ngulo ke anga jamana kono la ka kono ke o fait ça fait eh teni out gelenda on ça e asimite sabali asimi ayi kanu asimi sabali ikanu ka ona ikano ka ona asimi goita kana son simbo kana simbo kana son a benala na krati kana so kana son que simbo simbo manime lobo laba iba ko flengono ji simbo manente bo simbo masima semale na folo ara madie sima semale na simbo mogo masonga mali on taki a betara a benala na krati mogo masonga on taki a betara a benala na krati inna kunga koroniye simbo ambi no fe inakun ala waliya amogotika warla amogotika sanuna amogotika yelela amogotika fuila inana fenore kuma ambulu nous un panafricain de amborani valeur dodi enana ko valerira ona ko obela anya fangata anya dima anya ndo marfanye anya ndo dienye anya ko munyu ama foyin ngali kife ki nana kana warami mina ambulo iko kiba faga murubi bolo depuis nana ni asan sabaye ima seka faga folo ambi yininga munu de sen muru de daga goa ni muru daga goa fayana ame muru kura dima ama seka munu ke qu'est-ce qu'on peut faire pour vous, son excellence, pour exécuter la justice équitable au Mali? On va vous aider. Mais à l'heure actuelle, le blanc est médiocre. Que cela soit très clair. Il n'y a pas de justice dans notre pays. Donc, Niger bekeni keleke ni kama. Donc, ame ala deli ou takanaka entendre onaï. Ala kanato, yefon, ou beka boka shinyana mike. Ou beka boka te kare konamna. Ala kanuta ko e. Donc, ambola elimina Niger ou muso fene bora, muso kelme ku jo et Francis base militaire dala ko dans 48 heures. Yefon avec Francis takabuluga jamana kono ou vraiment avec mouye avec koye. Mais la France va laisser leur pays. Que cela soit très clair. Vraiment Niger on te koulanga là à la djama sumbo. Mashallah, tabarakallah. Dans le matkaran go yada. On connaît matkala samedi le 26 août 2023. Beneno kayan go Niger la bora précisément nyamay de boray. Kay narandi il fatiam bambato wote. Que nango place de la consultation quand l'assemblée Philippe Bambatara que chabkang ingay go Niger soje pandon kuna ingay giban suba et ingay ma matini ne talon kan ti wala president o ama go ida sama tarai de mi sama kan no go ba ma
Aujourd'hui, notre objectif d'abord, c'est pour dire à ces gens-là de quitter. On est en face de leur base militaire. On n'a pas besoin de ça. Dire à la CEDEAO, vos mesures-là sont trop petites. Vous pouvez augmenter. On est debout, nous, femmes nigériennes. Ça, c'est trop petit pour nous. C'est Lim qui a dit, on est au combat. La patrie ou la mort, nous vaincrons. C'est de cela qu'il s'agit. Oui, nous sommes ici présentes pour soutenir notre président qui a pu nous honorer en prenant les responsabilités en tant que vrai citoyen. Parce qu'il fait un moment, nous sommes dans un pays où il n'y a que la monarchie qui règne. Aujourd'hui, nous sommes vraiment dans la fierté. Nous sommes en train de tendre vers l'indépendance totale. Voilà. L'objectif de notre réunion ici avec toutes les femmes de Niamey, c'est deux choses fondamentales. D'abord, nous soutenons nos militaires qui nous ont sauvés, qui ont sauvé le peuple du Niger. Deuxièmement, nous disons non aux sanctions de la CEDEAO inhumaines. Nous disons non à toutes les sanctions et nous demandons à ce que toutes ces sanctions-là soient immédiatement levées. Troisièmement, nous disons non à la France. On veut que toutes les Françaises dégagent de notre pays. On n'a pas besoin d'eux. On ne veut pas les voir. Qu'ils quittent notre territoire, tous les militaires. Qu'ils quittent notre territoire. Les militaires auront un délai et nous voulons qu'ils dégagent avant ce délai. Voilà pourquoi nous femmes nous sommes ici réunis de la CEDEAO, bien sûr. Nous demandons qu'il lève immédiatement ces sanctions inédites qui n'ont été données à aucun pays, à tous les pays qui ont fait le coup d'État. Aucun pays n'a eu ces sanctions. Nous leur demandons immédiatement de les lever. Les nouvelles autorités, on leur dit qu'on les soutient. Nous, les femmes, on les soutient à 100% parce qu'ils nous ont sauvés. Ils ont sauvé notre pays. Ils ont sauvé le peuple. Et nous les soutenons à 100%. Donc, les Niger d'État, on y a des là, ay déwnié ou bolé me femme fait ou be ko panafricain keleke ou yo kuma do fo qui sont des mots très émouvantes yo kuma do fo akuma be aramadin aklimat avait vraiment ay kanto que leur pays était dirigé par la monarchie ay ni mea c'est-à-dire madoba black adim vraiment c'est-à-dire datem ko sibolo jamana kono ou claque mon fotuni ko il veut la justice c'est dans leur pays il faut que vraiment que les militaires ont venu leur sauver et sauver le peuple du Niger. Donc voilà, il y a un slogan Nadje, quand Assimi est venu au pouvoir, on disait la même chose. Il n'y avait rien de différent ici qu'on disait. On disait la même chose. Il est venu nous sauver. On était manipulés. Et il n'y a pas de justice. Il y a des corruptions. Le président et son fils. Il n'y a pas de justice. Et il va faire tout ça là. Tout ça là. Donc c'est la même chose. Nous allons mettre la fin que les ont fait. Donc là vraiment, à la délit, à la kanyaka douma. Ambola Hermina, c'est là où vous avez fait ça. Alsa. Go play. No, go. Ambola Hermina, c'est là où vous avez fait Alsa. Yefom. Donc c'est là où vous avez beaucoup très triqué, car c'est comme vous menacé Alsa. Parce que nous avons fait ça. Donc à un moment donné, et né en segena domina ame bo ala ay seda o mo makana may. Use of force is still on the table as provided for by ECOWAS instruments. Donc alsa these instruments are old instruments, as you will see, as you have heard me say, they date as far back donc as the 1990s, and these instruments depuis have been subscribed to by all ECOWAS member states, including the Republic of Niger. Donc, ECOWAS no problem with the instruments, depuis 1990, Niger bo au Sahara. implementation of the instruments.
ECOWAS has decided to put a stop to the spate of coup d'etats that we have been witnessing in the sub-region. Donc CEDEAO ou décision ta ka coup d'état ka adabla région qu'on a là. Implement the instruments that are already in existence. Donc au lieu quelques mina munu bla sena o de oro ye ulubna obla ulubna ola walia. Voilà. Au lieu quelques mina munu bla no ye kataka président ta ka bla fangala par la force. Donc ko option au boulou kabalka alsa. Ko donc ko o charia ko o votera olu cɛla depuis 1990 ko o votelen ko Niger kumbo o jamala ko donc ko o de ka kɛlɛkɛminɛnw ko o kɛlɛkɛminɛn k'a bulu bolo alsa olu t'a ta ka bɔ tabali kan donc a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko o tɛna utiliser ils vont falloir l'utiliser ça si il faut donc ni ni ECOWAS mɔgɔw ne y'o CEDEAO mɔgɔw ne n'u kumakan ye donc an b'ola heure min na Benin i ye faamu Benin fɛnɛ olu bɔra ka kangariba da u ka président ye Benin minnu sigilen bɛ Niger olu bɔra ka kɛ kangarida ye donc a b'a dɔn ka fɔ u ka camion minnu bloquelen don il y a bientôt un mois maintenant vraiment mɔgɔw bloquelen don wari tɛ mɔgɔw bolo dumuni yɛrɛ tɛ frontière la k'a dun parce que u tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun minɛnw tolilen don mɔgɔw bɛ ka taa ɲɛgɛn na kɛnɛmana la o yɔrɔw bɛ ka décomposer mɔgɔw bɛ ka bana o yɔrɔ la donc halisa mɔgɔw bloquelen bɛ yen donc voilà l'Afrique pour vous tout ce qui est essentiel an tɛ an focus o kan tout ce qui n'est pas essentiel an bɛ énergie focus o de kan ala k'a ɲɛ ka da an ma donc Beninw ye kangaribilenba da u ka président. Tu vois aujourd'hui samedi 26 août 2023 le peuple béninois résidant au Niger précisément à Niamey est sorti massivement pour dire non, pour se désolidariser de des sanctions sanguinaires, de des sanctions meurtrières contre le peuple du Niger. Nous sortons pour te dire que nous ne t'avons pas choisi pour que tu fasses la guerre à un peuple frère. Ce n'est pas cette mission-là que ce peuple t'a confiée. C'est pour cela que nous sommes sortis massivement ce matin pour te dire non. Patrice Talon, reviens à de meilleurs sentiments. Ce peuple n'est pas d'accord avec toi. On gouverne pour le bien-être d'un pays. On gouverne pour le bien-être d'un peuple. Et le peuple n'est pas d'accord avec toi. Regarde ici à Niamey. Le nombre, c'est un échantillon du peuple béninois que tu vois ici comme ça. Un échantillon qui est sorti massivement ce matin très tôt, pour te dire non. Alors, reviens de mes. Voilà. Donc, les Béninois, on est quand on blende Patrice Talon, ko ama taga bla fanga la guerre kan kata keleke a balma fait. Donc, ko kaka yere ke moy. Nous le font. Ngo ou te kuma me Shibanto, o te la dilikame. Shibanto te la dilikame. Tomaro la vraiment ibi yinga Afrique présent nous na. Ibi yinga vraiment netarobe ou do secte sukumina ya do kake présent. Mais avec comme c'est très bizarre. C'est-à-dire ou bemina ni Patrice Talon a discours la yana kake présent. Avec qui kono ko ateni ke foka djewuli. C'est-à-dire c'était un homme tellement éloquent, il avait tellement de beaux discours. C'est-à-dire toutes les questions étaient bel et bien répondues par Talon. Faut imaginer Talon na mamu yinga leke. Ou bel et bien trola. Ou bebu kaliku machin. Avec comme nous sigra fala dro uni cette année be nyoy wa samburu konnala. Donc nous ni cette année nyoy ou be pacte wore signé jamana dongo nga pacte ni sigala je Talon sigra ala mame. Ko ka jamana domeni kolobulu beneka worte beneka wor sorota ka port de benani togo masami alaye a cité ka bouger ni erla jamana don segenendo setawiye aka na flota au taye indépendance ta au bolo for amasiga au yere français alo sigi au te kulun jula ate kulunyela aka jamana don la falente aka na flota au taye mo klemi bi dia fanga la o ya o yere doron ona no famo e maroni mo la ka bu ha e maroni mo la ka bu il faut que mɔgɔ minnu dabalen don il faut que mɔgɔ minnu nami nɔrɔ talen don c'est à dire vraiment ala ka Afrique bɔ ni faden sagoya in na quoi a bɛn ala na kira cɛ parce que ne y'a fɔ anw ɲɛna n ko tubabuw tɛ ne ka problème ye moi je ne m'occupe pas des blancs ne ma tubabu kɛ fosi ye bo kɔ a bɛn ala na kira cɛ ne bɛ jɔrɔ an ka nin président ninnu na ka tɛmɛ tubabuw kan a bɛn ala cɛ est ce que Mali sariya batonbaga ye Faransi ye le problème que du fait que le Mali n'a pas de on n'arrive pas à mettre la justice dans notre pays qu'est-ce que cela a à voir avec la France? Ça n'a rien à voir avec la France. Ça n'a rien à voir avec la France.
est-ce que ne bɛ ka nkalon ta ka da Mali justice la n tɛ ka nkalon ta ka d'u la n bɛ ka mun fɔ tiɲɛ tɛ yan tiɲɛ de don donc mun na a tɛ ɲɛnabɔ a bɛ bɔ k'o de fɔ ne ɲɛna donc il faut que an ka ɲɔgɔn bonya an ka jamana respecter on a assez appris on a assez voyagé on a assez compris on est ambitieux nous ne sommes pas des fainéants nous ne sommes pas des tonneaux vides nous ne sommes pas des hommes qui ont été nés par accident nous ne sommes pas un pays qui a été créé par tâtonnement le Mali existe Mali était le meilleur. Mais il faut il faut qu'on se respecte. Mali est le premier empire. La civilisation humaine. Aramadenga civilisé. Aramadenga boa ere kalama. Aramadenga foko sharia. Awula dia dugu min kono Mali de do. Awula dia dugu min kono Mali de do. O jamana de kono aramadenw bime ka kuka ko jamana kono. O jamana de kono ibe keme fladi ka do kaso kono kata visiter ke. O jamana de kono ka dugolo be minila. O jamana de kono sube boa kaburu kono kataka ashudo kata dujo akan. O jamana de kono ka butugo be minila mun bolo ka jan. O jamana de kono ni de do sharia la ka damela la amena. Be itake excuser. Et étant un leader aux États-Unis, ce que moi je déteste, moi me dis que je me dis que ni me solution pour Arama Dounyana, ou pour Djokoube Kokoro Nyefiana, ou qu'il y a une solution. Moi je ne veux que des solutions. Moi je m'emballe ce qui s'est passé avant l'arrivée de Assimi Goïta. Moi je m'en fiche ce que Moribo Keïta a fait aux côtés de notre justice. Ne me faut être Ibeka et Munke. Ne me robe Mouna. On est Sifina Kaoudi, on est Fangala. On est Moune Kessissan, ou ça au Kanake. C'est tout ce que moi je veux discuter. Moi, je ne veux que la solution. Ne me solution dans le corps. Moi, je suis un leader. Moi, je ne me concentre que sur la solution. Problème est bon. N'est pas problème discuter. Mais comme il on veut discuter les problèmes au lieu de discuter les solutions. On veut la solution. Amen solution ni kenna. Amen solution ni kenna. Na froka nga jamana kono. Kangou Moussa est de Sanou recetté. L'ordre mondial de l'or a recetté pendant 10 ans à l'époque. Premier empire mondial du monde, le Mali. La civilisation mondiale du monde, le Mali. Alors, ma dit que tu fouilles dans l'ante. N'a pas que au Jamana de Kono, on me casse la fin de nous, non fait. On a un bochi, qu'au Francis. Francis n'est rien pour moi. Ne te tombe que faussier Djonko, parce que toi, tu es faussier donc. On me commente mamina, on me commente civilisation que tu m'amena. Toi, vous comptez avec Boromina. Il veut toi, vous y a un alibi, car Boro, faut Boro tout l'année africaine. Ne sais pas si c'est un tour de comment on temps perdu au camp. Moi, je suis très cultivé pour ça. Moi je connais mon histoire. Donc moi je me suis dit dans tes guerres. Il faut qu'on ait une idée. Kassongue va partir. Je vais galvaniser la population malienne. On va sortir pour déclarer de partir de Kassongue, Inch'Allah. Ça va se passer. Donc notre continent, il n'y avait même pas continent. C'est-à-dire le continent européen n'existait même pas avant le Mali. O jamana de flène tanka ame kule la mo munu borana ka suguna ke bamaka bola ki king autant ni to butaiwa bébé kanaki bébé take italo ka foko en mettant en kula mala fika do mali kono ka mo munu be so la mali kono ko du jotawi iba do la ko jako si c'est ka sabati mali kono la ante ali mon kelena on vit dans différentes planètes anu te mon kelena et était mon hymne c'est ko solver donc anga sranyo anga nyon bunya. Il faut qu'on reste avec notre objectif. C'est tout ce que les Maliens demandent. Ante Dinamouri accord, ante Canada accord, ante Mouribar accord, ante Krosida accord, ante Walidjou accord, ante Nishiko. Ame mon corps, un Kerem le fait de Kama, ame Faurika Walia. C'est tout. On veut seulement retourner à notre objectif. C'est tout ce qu'on demande. Ante explication là, ante Niafoli là, ante Viviv là, ante Baba là. Ambora Kamesisi, Fanga Jamana Kono, président Goukam Kake, Atekake. Donc, Ama Yinga, Seka Mouneke, Amseka Mouneke, Ademekake. C'est tout ce qu'on demande ici. Voilà. Parce qu'on a demandé à Chité Mola, on sait qu'un chicken on ne peut plus le faire. Le continent européen n'existait même pas avant le Mali. Ni le continent européen, il vient de l'Afrique. Quand tu regardes l'Hollande, les Grecs antiques, les Roumaniens, il y a 4000 ans de cela. C'est des Noirs. La civilisation est née dans le sud, c'est qui est l'Afrique. Donc, on a un qu'on a formé Sharia, il faut qu'on esquisse dans vraiment. Il faut qu'on emboîte sangou la kachou. Il faut qu'on se respecte. On a un bouillant. Voilà. Président a fait un peu de demain parce qu'il y a un client en justice.
i nano de kama i b'o de ɲɛnabɔ an ye c'est tout an mago t'i ka wari la an mago t'i ka sanu na i ko k'i bɛ se ka justice ɲɛnabɔ i ye fɛn fɛn fɔ maliyɛnw y'a bɛɛ d'i ma i ye fɛn fɛn fɔ i ko ka constitution changer an y'a changer k'a d'i ma i ye fɛn fɛn fɔ an y'a bɛɛ k'i ye maa si t'i tɔɔrɔ maa si t'i degun i ye faamu k'i ka justice d'a ma i ko a ma ko ni constitution changer ko les ballons va vite mɔgɔ ka dugukolo bɛ ka minɛ la Mali kɔnɔ vraiment i bɛ sabali i b'a kɛ Ala na kira kama i b'an ka justice sabati i b'an ka justice sabati Assimi Goïta an tɛ kɛlɛ fɛ an tɛ woyɔ fɛ on veut notre justice comme vous nous avez promis c'est très simple que c'est là on va pas se taire Inch'Allah. Tout le monde a l'air des infos pertinentes. Moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Donc là, je vais retourner un peu au Niger. Donc, Djadja et Moussa, il y a un monsieur qui fait partie du coup d'État. Allez, Moussa, allez, orchestrer Badi, coup d'État. Donc, allez, Américains, on va barrer droit. Donc, allez, Américains, on va barrer droit. Allez, Kalambari, Américains. Américains, on va blaguer, on va le spécial Bado là. Donc, Américains, on va essayer d'aller négocier pour que, et donner au tour même Masami Alaye Moussa a décidé pour son patrie. America's favorite generals, but now Moussa Salau Barmou is at the center of the coup in Niger that could tilt the West African nation toward Russia. So who is Niger's chief of defense staff, and why is the U.S. trying to negotiate with him? As commander of elite forces, Barmou has fought alongside U.S. troops for years as they battled Islamist militants in Africa. He was so vital to U.S. counterterrorism strategy that Washington sent him to the prestigious National Defense University. And less than a year ago, Barmou was touting Niger's work with the West. It's a very good thing to discuss security challenges. But in July, Barmou emerged as one of the coup plotters who overthrew Niger's pro-Western president. That coup has rocked West Africa, dealt a blow to Western interests, and opened the door for Russia to gain more influence in the region. As WSJ reports, Washington still hopes Barmou could help restore democracy, but so far, negotiations with him have failed. Donc, Barmou, Moussa Salah Barmou. Donc, allez, les Américains ont donc Kosovo. Donc, Massami Alaye, Américains ont négocier pour que tera ke nu to na me abane nu ako ka be fa ani risu de ka barake boni na la je barmuni Américain gerlen kunu nyona mais Massami Alaye bado ko fo ko to buta dala kantime c'est dit to bu ka problème mu le blanc ne tient pas l'air dit to bu galon te trop to bu galon te ladi ora ne fle ne te galon te la fe ni ay ne be to ka fo régime ma ka anana mun kama ngake parce que ne mena to bu koro to bu soni amay mo ni dala kan di arma de ma il faut tenir président nana di kabe justice sabati Mali kono ora na kun que cela soit très clair que ce soit iba fait ta fait a fort akake munu ba ka a desekake qu'est-ce qui l'empêche munu ba to ka tsekake na ma ka nga jamana be chi serate jamana mi kono o jamana de ya o te jamana un pays qui n'a pas de justice n'est pas un pays o foli ma mo dageo o ma meto jamana tango no mo de do mo kele bi promeni on peut pas rester sur la soubegani barabanke o be kan dugu mbemene e ki miri ban o dugu bemene le sisan ka foko serate bato dugu konnala amake dugu mene julangolo ya donc on sera sera ko intani kulongay sera ko inte kulongay de ne ta kulongala de je ne m'amuse pas avec ça parce que ne ba don fadin sako nu flani courage tout le ka temene dans tes camps o manque ko nié o te baraka ka temen kan e be se ki bli kuna to dme ne be américain ne ni nyona chama on be dien fambe ameka barawke ame lié stratégie ou sanga jamana konnala eni anana kratche manamna mogodo bofu safu obetaka ke ebe tonla e ka dugolo sane ka be to yuruku c'était d'abalité ebe tonla eni anana kratche eki miri eni bache armadini misaka jamana konnala ça doit se passer dans un pays qui vient de faire la révolution devant tout le monde que le monde a reconnu. Il s'agit de principes comme ça et ça domina be foko ko misri kunturu mo be ta misiri kunturu négocier best glen yana ibako mo dabalele do kale be misiri dugumala ke misiri ko ka boutique ko sanfelay ene ala na krache ça c'est de la sens dumina dugu sigileno pendant des années mo do be taka amuri ba fana ka taka dujo kaburudon konnala wor ba bulo o ka na fulo kuntan numbu bulo o be taka kaburudon bessa yefamu donc kata mo la boka ka so ka wor didi justice ma yefamu kata mo kata dugula dembe datuna twa kono obeke dugumina mo seki mako kan dugumina mo be black kasola 1 mois 2 mois 3 mois 6 mois 8 mois 9 mois 10 mois 11 mois une année sans la justice ali utenyi ngo fanu batola ma mune don otma on yemune wi ay mune ke alala
Autrement, Mali jamana de diɲɛ tɔw kan. Autrement, Américain mɔgɔw bɛ sunɔgɔ cogo min na, Malien bɛ sunɔgɔ ten de. Mɔgɔw bɛ taa école la cogo min na, Malien bɛ taa école la cogo la. Mɔgɔw bɛ taa dumuni kɛ cogo min na, Malien bɛ dumuni kɛ ten cogo la. Mɔgɔw bɛ taa ɲɛgɛn na cogo min na, Malien bɛ taa ɲɛgɛn na o cogo de la. Anw bɛ fɛn fɛn kɛ Américain o kelen de bɛ kɛ Mali la. Ne y'a dugu fila bɛɛ kɛ. Mun de bɛ anw, qu'est-ce qui nous rend autant handicap de faire les choses qui peuvent nous amener au sommeil. Dobi do no boy ma famiya, ma mun ne famiya. An ka jamana jɔ a ka ba kusa kan ka jamana jɔ ka dama. Aki ala na kira kama ngaboni kuna sukan fula ka jamana in kanu sɛbɛ yɛrɛ la. A ka hinɛ maliyɛndenw na. Sans la justice, ma si tɛ fɔ k'i bɛ ka hinɛ maliyɛnw na. N'i ma se ka sariya bila jamana kɔnɔ, i se ka fɔ k'i hinɛ n'o jamanadenw na. Mɔgɔ se ka hinɛ jamanaden na ka tɛmɛ sariya kan. Tu ne peux pas être bon à votre population plus que la justice. Que cela soit très clair. Mɔgɔ si tɛ taa i kunkolo la ne ɲɛna yan. Ka bi mɔgɔw kɛ i ka jamana kɔnɔ la ka jamana kɛ un flot de banditisme ni bin kɛr'i kan donc automatiquement i bɛ taa avocat dɔ ta ni avocat dɔ ta automatiquement i bɛ don tribunal système na donc n'i donna tribunal système na ça va gangréner pendant 1 année 12 mois ça c'est du vol c'est du manipulation tout le monde est au courant j'ai déjà goûté ne ye san fila ni tila de kɛ n bɛ ka taa Mali tribunal la a bɛn ala na kira cɛ chaque vendredi n m'a bin n m'a jɔ n bɛ ka n ka villa jɔ n bɛ ka n ka étage jɔ samɛ ko cɛ dɔ ta ye bariso ye u bɛ bari kɔnɔ u bɛ gulɔ min u n'u ɲɔgɔn damaw u mana yɛrɛ i ka projet bɛ ka mais n k'a tɛ se ka ɲɛfɔ a bɛ ko film n fa ka jamana kɔnɔ n'i y'a ɲɛfɔ n bɛ kasi a bɛ ni ala na kira cɛ an bɛ tugu Asimi kow la o ko o y'an ka espoir ye o masa min ala ye o bɛ na o yɛrɛ bɛ bɔ k'a fɔ ko ministre de la justice bɛ ka caman kɛ ka mun de caman kɛ a ye hinɛ an na cɛ ala na kira kama vraiment a bɛ ka kɛ to han vraiment je suis émotionnel quoi quand ça vient de ces choses là parce que ne tɛ excuse fait moi je ne vis pas dans le monde des excuses. Ce n'est que des excuses. Mali jobala te dore excuse de do. Mali jobala ko nga bo ka ke kule en kun fe. En tout cas les gens vont se réveiller. Moi j'étais sur rien. Voilà. Et amola ermina ambe boy medo Tchad. Masami ala Tchadien fene be ka bo ka kanare o ka président yana. Les Tchadiens aussi demandent à leur président de faire départir la France de chez eux. Oui, Tchad fene bora ko France ka bo ou ka jamana konala. Donc ni zena ta jay mouye. Tchad gouvernement est accord d'ouma c'est l'état même de Tchad maintenant qui a donné l'autorisation à la population de demander de partir de la France. Donc des Tchadiens ont manifesté contre la présence de la France dans leur pays samedi. Les protestataires ont répondu à l'appel de la plateforme d'opposition Wakid Tama. Au cours de cette manifestation autorisée par les autorités tchadiennes, le drapeau français a été brûlé alors que des stations-service de la compagnie Total Énergie ont été vandalisées. Paris est accusé par les manifestants de soutenir la junte au pouvoir en N'Djamena, mais aussi de siphonner le sous-sol tchadien. La France s'entremêle dans la politique. On ne sait pas. Maintenant, tout l'espace tchadien est occupé par l'armée française. L'armée française se préoccupe de la richesse du sous-sol du Tchad et non du bien-être du peuple tchadien. L'ancienne puissance coloniale n'a donc plus bonne presse aux yeux de ces Tchadiens, des partisans de l'opposition qui jettent désormais leur dévolu sur la Russie. Ce rassemblement intervient après le report le 1er mai du dialogue national dont les travaux préparatoires piétinent à Doha au Qatar. Donc, France, Afrique, qu'on a là, Famberidou. Ça veut dire tout le monde demande que la France quitte leur pays. Parce que tiens là, on sait qu'il y a un Johnny. Bon, France, c'est fini pour la France. Hein. L'Occident a failli. Parce que, avec un fait de record, toi, vous avez maradi pendant plus de 800 ans. Vous avez maradi trop de main. Vous avez maradi sur les camps. Ils ont dirigé le monde en basant sur des vols. Comme nous avons fait Mali kono tan justice kokan, modo tene ni erina mais abna ne fala ka tien demain. C'est-à-dire avec déjà fait de quoi. Ni armadou kachi la fait non fait quoi. Ou ko nogolé ni quoi. Quand les gens commencent à pleurer sur quelque chose, ça veut dire qu'il y a quelque chose qui sent, ça pue, en bolendo. Et famia. Donc Francini tobu ni américain on yuri kelenge diena. Ou le dien chouedi. Non seulement je suis comme négritude, je suis comme esclavagisme, je suis comme colonisation, je suis comme impérialisme, mais ça c'est des côtés barbares. Ni marfou ni manipulation ni mais c'est des voleurs, c'est des vrais voleurs.
Ils ont volé le monde pendant 800 ans. C'est des hommes qui ne sont pas justes. Ori n'était justice ko kulangela. Mo ni kulangé charia la. A ben ala na chrétien ni makwa kan. Fembi ere ka juguni mameka. C'est-à-dire mo bi makun kokolon kan. O ka juguni kokolon ki bagay. A ben ala na chrétien. De fait que Mali koloni erina. Malien dembete ki dado charia kolon kuma la. Wallahi billahi ça nous rend nous tous complices. Spécialement mon mec asimi supporter. Amour me kasimi supporter nante kan dado sharia balé parce que on est tourné non ateme bekan parce que on me kasimi supporter mon kan asimi supporter baga 90% a be fait malika jodi à 90% c'est qu'à supporter ka to asimi à 90% est brakela odi munu segena munu marginalisera munu ya don afo ko vraiment ko kle kura bora no e dimsanu ye ulube uere yala na fora ko inyo na flamini sigi we don ministre fangala na che ebe ka kule tsukuni duze che mo be ka bike ka mo ka mo sika toy o sigile menti ko kate foi ko la kama yere ke na lomay amanjo muna donc na kira président domina donc il faut pas qu'on s'insulte. Les Maliens ne sont pas des retardés hein. Nous sommes tolérants, nous sommes patients, mais nous ne sommes pas des bêtes. Bébatira n'interni yoroni là. Yoroni là mafaba, yoroni là il faut foko tindi tindi. Nous ne kera numbela. Ou ben ne kana. Tout le monde a pris la présence, la paisibilité des Maliens pour cadeau. Ou ne kera bela. Ni ne kera Ibeka là, ni ne kera Moussa Traoré là, ni ne kera bela. Ou ben Malien ga madea de taka ke cadeau. Yefam. Donc ante jusqu'au clan là. Ce n'est rien à voir avec Assimi Goïta. À quoi kabessé natseka ka kaboka fayena. Le Mali ne manque pas de talent. Que cela soit très clair. Le Mali ne manque pas de talent. Mais on veut notre justice. On a justice de Bédama. On a charabe bâton. Malin demi yere ke barakelaye. Malin demi yere ke mogoye. Mogon mou yere ke mogoye. Le pays va les appartenir. Mais c'est qu'à tourner en tourner. On ne peut plus rester comme ça. Faut qu'on a assez. Parce que les titres là, ça donne, ça se sépare. Titre veut dire Mouromari Kamene là. Toi, tu n'étais pas ministre de la justice. C'est Assimi qui t'a nommé. A dire que tu as pour ti ka bibolo tento là. Fais une boki na on baba un moun qui est là. Qu'est-ce qui ne va pas? Tu as un nouveau bouin nga tché. Jamana nta aussi qu'il nta. Jamana en belle taille. Moun qui est là. Il faut qu'on se respecte. Il barabe bolo, il te ka seka zoomene. Il te ka seka mo, il te ka tani mo tribunal là. Mo be kaso ko na lu te ka seka juger. Ameka mako beka be kana baka mo makulu kana kuma ma moun do. Mali est tadi. Tu vas partir, on ne veut plus de toi. On ne veut pas quelqu'un qui va menacer les Maliens. On ne veut plus de toi. C'est toi qui es en train de faire la chantage aux Maliens. Tu es en caméra, il veut télévision, il boit qu'à faut bien. On ne veut plus de toi. Votre bilan est médiocre. Donc, Ambola Hermina. Donc, c'est comme la France. La même chose que Alibeka Mungana Mali kono justice balé à la France ni tobu yo kemolo en américain. Où est Dieu dominé, qu'a Dieu soin pendant 800 ans, 8 siècles. Oui, Dieu soin trop de main. Oui, Dieu soin ni naflodi. Parce que naflodi de menedo, naflo tout boulot, ils n'ont même pas l'argent à la première place. Moi mo be war ketro don, ils n'ont pas d'argent. Tobu ye muneke, tobu ye war d'état. Ka physicalité bo war là. Occident a fait 8 siècles d'avantage au monde financier. Je parle de côté financier. Je ne parle pas de côté négritude. Ils ont fait 800, 700 ans dans ça. Mais au côté financier, ça nous m'a dit un bien fouille là. Ils ont fait ce qu'on appelle dématérialisation de l'argent. Donc, wari teke wari tuni, wari beke philosophie, wari beke ngolodi, wari beke mirantadi. Donc, wari teke physique tuni. Donc, nous on a 600. Ou beka 100, on va faire ma coupe 100. Donc, nous on beka 100, 600. Ou te wari red dema, ou te bois ou placer là. Ou be war wire dron, ou be bouton digi, a faut war blale ka konti kono. Donc c'est de l'argent fugitif, c'est du vol. Oui, Dieu Maratin Touri là pendant 800 ans. Il faut. Avec combien on chara kolin kono là, ni a 100 bioroy, ni kumana dron bébé excuse be président fait na be excuse dama. Be tadi. Ni mouma faut qu'on anjo dondoni, on va faut qu'on coupe à la fin, on va faut qu'on ta dondoni, on va dobi qu'on anjo follow, qu'on y la place là, tout le monde paye le temps, on appelle ça buying time. D'autres oui ni kele ke djena. Pendant 800 ans, il n'y a pas de différence entre ça et la justice malienne. Ce n'est que des justifications. Chaque fois quand il y a des excuses pour exécuter les choses morales et les choses correctes, c'est du vol, c'est l'équivalent du vol. Moi je manico Roma. Akanga kominga kakake. Akanga kominga ni dameni tabiado, ni ladado, ni tabayado, ni tabianimando. Natrima son à kedro aux zones. Il faut amener ça à la banque, ni d'affaires. Ça c'est l'art de la sacalagie 1 à 1.
quand on n'exécute pas les choses morales, les choses exécutes, les choses éthiques est équivalent de la vol. Et je mets quiconque au défi. Donc de ce fait, Français n'est qu'un, Français n'est que Djena. Donc on est 600 briski de côté que tourné. Au briski minko côté que américain savant d'oré ni faut un économiste n'y a comment n'y a faut y'en. C'est un économiste là qui a dit quand le brisque ont entendu ça, il n'a pas reçu yuka kokan quand nous avons le téléphone là, quand qui m'a analysé, il va qu'on ne analyser m'da oma. Ne me ka munu fo on yana c'est des heures et des heures de recherche que j'ai fait. Ne boraka et loi n'y fo on yana. Est-ce que ne mo fanini? Ne mo bani ni wa. Ne loi min définition da oma. Ne ba awre ni nga. Est-ce que obeka ke mali kono? No te ka ke mali kono. Donc loi te. Loi te o te kele koyo. O tiede o. Donc o kele ne kera briski kera teni. Américain do ko séminaire là. Akoko ni jamana nani nana fara nyonga kan. Ko cha comme na djena flobe comme na dje dominé nga che irisu yo la mais waso ka che ne be président là et y avant Poutine Dimitri avec le moment où yo to wuli ou fara nyonga. Voilà comment le brisque a été créé, parce que quand il y a des bonnes idées, il faut vraiment exploiter les bonnes idées. Quand il y a des sondages, il faut pas prendre ça pour cadeau. Djeme ta ere fort mo te wuli ni djeme golba to na fara ta blatola do ne mane targoudi. Maliens betse ka foko justice jamana kono faté Maliens. Les Maliens ne sont pas fous. Les Maliens ne sont pas des hommes handicaps. Les Maliens ne sont pas des analphabètes. Les Maliens ne sont les Maliens c'est des empereurs. Les Maliens c'est des hommes moraux. On nous sommes Maliens mo djeleni. On antika maku shara sosolinka. Antise. On ne peut pas. Il y a que toto iseka Maliens na makwaka. Ya mesara ko krena mena. On la meka dimin kuma in folie la quoi. Ne seka blanc kuna. Ko asimi kuma seka ni beka fanga la kama kala shara ko kuma fanga jamana ko abeni sumana watala ti. Abena na kratene seka dala. C'est de la honte. Donc, en mot, Hermina, tu as beaucoup de 600. Puisqu'il y a des décisions, comme Massami Alaye, qu'on était que Touni, qu'on lui a tabou, mais d'où tabou sur ou bolo sur Palangono. Ou bolo de mena Palangono. Parce que tu as eu work physique là, qu'à work digital. Donc, de ce fait, ou bien Sanousan, ou bien Doumouni Bessan, ou bien Foro Mangoro Bessan, ou bien Dougou Coton Bessan, ou te bois alou nola, ou bien work fou blague à bangi qu'on a là, de l'argent physique qui ou te work avion qu'on a tourné, ou te work check à tourné. Donc, work pour la physicalité là, qu'à work spiritualité, qu'à work mentalité. Donc, ou bien qu'à faire monta, et qu'à faire mon bessan, ou le transporter, mais ou le work me dit Emma, au tali, ou te ou bolo te magala. Tu as vu Djebé Maran Touri là pendant 800 ans. C'est seulement au 2010, Briski le Borani Kalama. Il faut qu'on m'unko, comme un nakundon, encore comme Mauretna, Charake, Bassaboro et Touni, en Jamana Konala, Kotoro c'est trop. Après 60 ans, on en a marre. En train de massitoui, il faut qu'il y ait un Chara manipulé, en ce qu'il faut pour Messi Dama, en train de sommer Kakana. On veut notre justice et on veut tout de suite. Donc Briski le fait ko, Koulbe fait Jamana ka balancer et il veut ça tout de suite. Quand sur la France, il y a tu as connu tout là. Femme ban fo la comme ça. De briski ko 600. Comme ba ko dollar me mo soigner physique ou ko sa ko do luka wori dollar do me clé o be luka dollar bidru nduru de mo. Wa o te do mare o luka wori be garantie ni sanumbleni. Worte wa o te dollar fait toni. O yo fait des choses ta biso madano o te dollar est fait. Donc la dédollarisation est en marche. Folo kuma kundo abora kuma la. Emai Machité toyon fait bien kono. Nul ne veut l'injustice. Et l'exemplarité de Brisk est pire l'exemple de cela. Machité qui chike mroka. Malin ce qui chike l'injustice ça va te balayer na. Ici il faut qu'il y ait beaucoup sétanier quoi. En ce qui est une belle folie là quoi. C'est-à-dire il faut qu'à un moment donné on ait jamana to fait quoi. C'est vrai là. Sétanier en ce qui est worta en boulot on me kata dondoni amena njofolo ni mega ketan président beni fo avant même la guerre depuis guerre de madame ni na on slogani Mali beni kuma kele ni folie là depuis ala Mali dans domina ça n'a rien à voir avec notre régime. Mais à un moment donné il faut que mon gars voulait que là il y ait une climat là. Eh attends, comment ça fait-il que tout le monde répète la même chanson? Ça n'a pas de sens. Et tu te dis pourquoi il y a 300 partis politiques s'il n'y a rien dans le pays? Ça aussi ça n'a pas de sens. Qu'est-ce qu'il y a vraiment? Il y a quoi juste? Ça vaut le coup de se poser cette question. Donc, à bout de là, dans la sonama amessé. Donc, Briski Fleur n'est qu'à faire un cas. Qu'à toi, vous d'être un tchoukono. Parce que vous sortez, toi, vous fleur, vous êtes bien chouin. Donc, les Briski viennent de où est mon ou Farouk en 600.
donc a kɛra fanga ko oh yeah a kɛra fanga ko dan ka tubabu bɔ k'u bin i y'a faamu a bɛɛ sigilen ɲɛna kilikandiri de fɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile hɛrɛ bɛ fɔ donc Argentine o donna briski la Égypte o donna briski la Ethiopia o donna briski la Saudi Arabia o donna briski la i y'a faamu Union Arabic Union o donna briski la Iran o donna briski la donc ni nani jamana ninnu na sisan c'est-à-dire c'est fini hein a ko bana pewu tubabu ka ko de bana tubabu su donna olu na de à partir de janvier nous menons un serment signé ils ont déjà été acceptés janvier on va célébrer donc ni nani jamana ninnu lajɛ pour que k'a fɔ ko maa b'i si kɛ mɔgɔw kan i tɛ se k'i si kɛ mɔgɔw kan diɲɛ kɔnɔ cɛ bɛ don kan don fana bɛ cɛ kan nin t'o ye wa quand tu regardes Argentine ka budget c'est 0,6 trillions de dollars olu tɛmɛna billion na quoi quand tu regardes Égypte c'est 0,4 trillions de dollars de budget quand tu regardes Iran c'est 0,36 trillions de dollars. Quand tu regardes Saudi Arabia, c'est 1 trillion de dollars. Quand tu regardes Union Arabic Union, c'est 0,5 trillion de dollars. Et j'en pense. Et quand tu regardes Éthiopie, c'est 0,15 trillion de dollars. Donc, nafolo de beni jamana nous boulot, faut merde. Ah yeah! Oh yeah! Nafolo de boulot, faut merde. Donc, vraiment, quand tu as beaucoup bien ou kongolokan, parce que ou mena soli là, ou mena ka dien soin, fou fla ki fou. Ou quand drôme kelen boka foi soro rien o de la France prennent nous ka guerre wuli Afrique o guerre yere fleni wortu bulo ka guerre yere ke ils n'ont pas d'argent wortu bulo ils n'ont jamais eu l'argent donc cela veut dire que les blancs vivent en dehors de leurs moyens Kodon a dit ça la ilaha illallah donc faut être au boulot ils n'ont pas d'argent. Quand je parle de l'argent liquide, ils ont volé le monde pendant 800 ans avec de l'argent fictif. Donc, briski koko au bana. Ou te dollar mine, wa ni mina war ken ulu ye, ika wari beke sanuni, ulu be sanuni mine. Fen kele ne wari ulu bolo o sanuni. Ni sanu bora la. Fika ke briski la, bo briski rebe bona reka na folo entre les brisques. Donc a tobu mena ku datuna tchukono. Ils les ont pris en otage. Zo mena la, abe komi mali sharia yuruku ni damala, dorete mo balu de bala. Miliki tout de be ou dabe jeli woini la di pala e jedan domina. Doni président ko kaba keleke, ou ba le ka fanga la sran. Nous mataka fena auto ou ka fait to grève ou ta grève là ay mali kunu président e do ka grève ban donc nous tra grève là o be jouer militaire ou kan dumunu mu nga do jamana kono o to do jamana kono donc militaire ou kan dumunu mu soro lu to soro ko dun donc si sans grève be se ka militaire ou là et révolté donc le pays est pris en otage par le système ou là ni transition do be se ka mali yurugu ko ba ni asima mali yurugu ko ba ne be prononcer do dama mo si se ka ba. Parce que quand un politicien vient, lui, il doit prendre soin de ses labies. Ou il a des labis. Allez, moi, je vais blind. Allez, je vais de barake. C'est moi, je vais droit là. Moi, je vais dans ma campagne financière. Mais quelqu'un qui a fait le coup d'État et le pays est derrière lui, il n'a pas d'excuse. Il n'a pas d'excuse. Parce que alors au Sénégal nous freinons bouyou là na asimi jabulu beboy jamana de quoi ko transition ko jamana tato koro ko ka changer ko ka sar tato koro irana amori su kasila ya andungo go mali kura ni ta ke to ire ça je vous mets il y a pas un pays qui peut changer sans la justice hein il faut que ako takatano bangila ni charate jamana kono jamana te jore que cela soit très clair jamana fuite jo djie kono ni charata kono jamana seka jo djie kono ni charata kono jamana seka jo djie kono jamana meton like mo ka bara etoli ala bi kele ni charadu to jamana min kono o etoli doroni donc o la tobu fleni après tous ces années tobu fleni bi ali courante tobu bolo e ala ikada ala kola haramadinga dongo sebe ala ali courante tobu bolo bi courant ils n'ont même pas de l'électricité. Voilà des gens qui ont colonisé le monde. Voilà les gens qui ont esclavagé le monde. Voilà les gens qui ont contrôlé le monde pendant 800 ans. Aujourd'hui, ils n'ont même pas de l'électricité.
D'après mes recherches, dans 3 mois, la France n'aurait même pas de l'uranium pour prendre soin de la France. Kalo Sabano sera ni tola ni Bazoum nga Dougou, nous te l'uranium dit forcément. Mais la France va aller en faillite. Il y aura la guerre civile dans ces pays européens. On peut boire. Quel est le voulu? Quel est le voulu? La manière dont les BRICS sont en train de faire, quand les Africains commencent à se réveiller, mais non, mais les Blancs vont faire la guerre. Parce qu'il faut que le mode de vie change. C'est tout à fait économique. Il n'y aura pas de boulot. Ils vont se révolter contre leur président. Ils vont commencer à revendiquer leurs droits à leur leader, comme chez nous. Donc c'est tout à fait économique. C'est inévitable. Ni président ma Malika Sharia Sabati, moi je serai la première personne de lui dire, les Maliens ne peuvent pas accepter Assimi s'ils ne donnent pas notre justice. C'est très simple que cela. C'est inacceptable. Il est venu pour sa parler de drama. Il n'est pas différent de quelqu'un. On lui a donné un travail très bien taillé. Il a juré qu'il va donner la justice aux Maliens. Mais il ne fait pas. Sécurité, mais il n'y a pas de justice chez nous. Et s'il n'y a pas de justice, mais la sécurité, ça va se dégrader très bientôt. On ne peut pas négocier les côtés judiciaires dans un pays. Tout un homme qui a l'art de dirigeance ne peut pas négocier ça. Et qui miri bararo là-bas, et qui veut être discriminé? Quand il n'y a pas la justice, ça c'est la discrimination totale. Et les Américains ne peuvent pas faire du sang, qu'à papier ni qu'à faire ni qu'à vérifier qu'il y a du sang. Donc tout le monde est là, comme parce qu'il y a des dodons, parce que c'est un tribunal là, qu'à clef là, qu'il y a des magourouna. Mais où est-ce qu'il y a un climat qu'on a là? Ça n'a pas de sens. On a donc, on ne peut pas. Nous mais les fondamentaux doivent être faits. C'est inévitable. C'est l'histoire mondiale. Donc, on est là. Donc, en même temps, nous ma discrimination ça part tout sur les Européens. Et regarde la diversité. Quand tu regardes les G7, les G7, il faut les regarder. Ils ont tous des yeux bleus. Ça doit leur faire honte. Ni Jama Flaladje, ka G7 Jama Ladje, mais ça doit leur faire honte. Ni même on y fait Aklima Bela Moloya. Donc Briski n'a trop flé tout là. Qu'on faut qu'on a Tobu d'Atuna Tchoukono. Vraiment Tobu d'Atuna Tchoukono. Ça va être très brusque et ça va être très grave. Parce que c'est la fin de l'Occident. En même temps, les Africains conscients aussi disent qu'ils ne veulent plus être baisés. Donc Balaoulila. Sauf si tu es Alassane Ouattara et Macky Sall et Patrice Talon et le président de Togo. C'est grave. Donc l'air est très très grave. Les brisques, pour qu'il y ait une capacité, donc vraiment que c'est quelque chose de jamais vu. Et il fallait, c'est-à-dire c'est quelque chose d'extraordinaire pour éliminer l'Occident en toute totalité. Mais la statistique de l'homme, la nouvelle composition des BRICS contrôlera 80% de la production mondiale de pétrole. Mais à fond, ils n'ont pas de l'électricité. Donc, où on a battu fauché guerre ko. Au guerre, on m'a dit que la guerre nous n'a foulé parce que war tout boulot. Ils ont eu le monde avec l'argent fictif. Et ma eu kelme ka musoko sugum gauna. Et ma on be, et ma on kera abaketo e tia akaram black mala suna sa. Et ma on ketro ya. E ma nyonga e wenga kuma mo fosa. Ma fote ndola. Et ma on ketro ya. Et ma we mun gauna. Et ma foueta on toro. Foueta on toro. Te mangi tobu ya on ko fosa tike. Foueta on toro tukuni. Rien ne nous fait fâcher.
Ni on fait en bas, il faut que Masha'Allah. C'est vrai. C'est vrai. Donc la nouvelle composition des BRICS contrôle 80% de la production mondiale de pétrole. Donc ni dit pétrole bête à faire donc ni jamana mon fleni nous BRICS créé. Nous ne bien dit pétrole bête contrôlé faut d'abord 20%. Donc l'Occident, l'hégémonie de l'Occident a pris fin en Johannesburg. C'est vrai. Avec l'adhésion de l'Arabie Saoudite, des Émirats Arabes Unis et de l'Iran au BRICS, l'Union sera en mesure de contrôler la part du lion de la production mondiale de pétrole. Il en va de même pour la forte croissance des PAB des nouveaux pays BRICS. Il représentera 30% des PAB mondial. Donc, nous avons na flo fene be fara ñongon kan. BRICS ka nafolo be dien be ka nafolo 30% ko représenté et de dépassera les 30 000 milliards de dollars. Donc, nous avons un numéro di. Nous avons fait un numéro galon tige, nous avons galon tige, nous numéro te galon tige moya. Bon, pour que nous avons fait un coup fin bébé banfo ala kam masaya, ni fene galon wara wara ko iraula. Ni fene galon wara ko iraula, statistique bolé ala, worko bolé ala, ka iraula ka foko arma denia tonyo, ala be mo tonyolé, abaka kele de quoi. Et regarde mes chers compatriotes, ce qui vient de se passer entre l'Iran et les États-Unis ou bien l'Europe. Temangu Iran toro ka Iran ke join. Donc Iran donné une flène briski la ni. Iran ka embargo soro comme Iran kan. C'est-à-dire arma di aklima seka ala bla ikulo la. Donc ni ndoro rek kama Iran mena lafia. Quand tu regardes timeline major vest sanction against Iran en juillet 2015, US signed a nuclear deal with Iran. On est Iran un nucléaire deal signé on fait en 2015. Quand il y a la injustice na fatala. En 2018, US President Trump unilaterally withdraw from Iran nuclear deal. On est Iran glenga Benjamin Kankan ko Iran kana nucléaire inventé tukuni. Au cas 2015 avec Barack Obama. Trump quel président Trump nana ko o minula fangala. A clé à la mateme congrès fait. En 2023, US impose a sanction on Iran oil and petrochemical. Iran comme pétrole min fere diamant. Yefamu. Nous na folo sura la ko jamana balu. Ngache Amerique claque na sanction sikuka ofere la wala sa ko na se ko jamana balu. Vous voyez. Bon bi Iran dona briskila. E moro ala kain. Foi tout à tout la fo ala kamasaya. Novembre 2011, US and UK, American and Angleterre and Canada, on est Canada annonce bilateral sanction in Iran. Ni jamana saba fene bagara Iran matuni ka sanction wore sikuka au kira 2011. En 2012, US bank war American Bank Mondial from the making an oil transaction with Iran. Ulu fene ko coûte et pétrole santuni Iran fatuni ka Iran économie to collapse. Octobre 2012, Iranian Rio 4 to record law against the US dollar. Donc au Kélé, Iran na folo na ban, nous te yinun ku bodu, mais c'est des patriotes. Ou quand na folo na kana bindouma parce que américains ont ko subeke ku bodien kono ku ka amborgo subesi ku ka. O Iran e fleni bi, briski tchela bi, herebe chi herebe clé. En novembre 1979, depuis 1979, Américains mekat Iran toro. Major Iranian import banned in the US. Vous savez que ni fait na fait ka buka jamana kono kana faire America. America dune jamana me seka fin chama ba san Afrique re bolé ala. Masami ya ala e oni Chine. Chino Americain ko te foi faire luka jamana kono ala. Major Iranian import banned in the US. Au Kenya en 1979. En mars 1995, US company prevent from investing in Iran oil and gas. Américains n'a fallu me boulot les billionnaires américains niko qui be fenkele sans Iran pétrole na gazila ibeta kasola. Américains ko Américains décide foi sans Iran boulot pétrole ni gazila kwa jamana konala. Pour mettre sanctions sur Iran. En octobre 2007, US annonce unilaterally sanction on Iran for supporting terrorism.
o kelen tuguni en 2015 en 2007 u kila kana kɛlɛ wɛrɛ bagu ma tuguni ko parce que k'u bɛ ka terroristes supporter donc bi Iran de lafiyalen filɛ nin tan donc Iran ka kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka dollar ko briski mɔgɔ kana dollar minɛ wa a bɛ kɛ Poutine fɛnɛ ko briski mɔgɔ kana dollar minɛ wa a bɛ kɛ donc l'heure est très grave fɛn bɛɛ bɛ ban fo Ala ka masaya donc an bɛ kuma la heure min na bi tubabu minnu ye diɲɛ suɲɛ pendant 800 ans olu de filɛ nin bi olu de bɛna u jigi sɛmɛ briski la parce que 80% des pétrole mondial o bɛ briski mɔgɔw bolo donc an b'o la heure min na Afrique damadɔni dɔ la jamana fila adhérer la donc il y a 3 pays africains maintenant qui fait partie donc Sénégal tun bɛ fɛ ka don a la u ko Sénégal se ka don a la k'i se ka don briski la n'i bɛ ka CFA dun voilà tu ne peux pas faire partie de brisk n'i bɛ faden sagoya wari dun na n y'o de fɔ ɲɛna n ko foyi tɛ anw tɔɔrɔ n'a fɔra ɲɛna a bɛ digi an na foyi tɛ an tɔɔrɔ anw filɛ nin an dusu ka gɛlɛn dɛ an dusu ka gɛlɛn dɛ c'est la vérité kuma min yɛrɛ dan tɛ tɔɔrɔ e bɛ se k'a faamuya cogo jumɛn ko Mali kɔnɔ bi ko yuruguyurugu kelen min bɛ kɛ buwa tile la ko bɛ ka kɛ bi Asimi ka tile la a bɛ hadamaden hakilima tɔɔrɔ c'est pas du tout justifiable c'est inacceptable c'est pas un débat sérieux c'est pas un débat sérieux dɔ bɛ jɔ sa dan tɛ ko ma nɔgɔn n'a kun ka nɔgɔn an kun bɛ taa coup d'état kɛ buwa la il faut qu'il y a ka bɔ o kuma ninnu na de on est sorti pour le changement et on veut notre changement à tout prix. On ne veut pas des explications, on ne veut pas des négociations, on ne veut pas des discussions. On veut le changement. Mali ne voulait pas le changement fait. N'a changement qui a un Mali, moi je vais être très clair avec vous. Ça, ce n'est rien à voir avec Assimi ou qui que ce soit. Ça, c'est tout à voir avec notre pays. Si on ne change pas nos manières, on n'aura pas de pays. Que cela soit très clair. Demandez ce que Johnny Gane. Demandez ce que Johnny Gane, que cela soit très clair. Jamana tɛ Johnny Gane mɔgɔ y'a fiyɛ cogo la a tigɛ nkalontigɛla de jamana tɛ se ka Johnny sara tɛ jamana kɔnɔ jamana tɛ se ka Johnny mɔgɔ bɛ bin ɲɔgɔn kan o tɛ se ka kɛ o jamana ma deli ka jɔ o jamana tɛna jɔ ni nin de ka d'an ye nin ye jamana jɔ baliw ka baara de ye n'an tora nin esquisse la nin ye jamana jɔ baliw ka baara de ye an bɛ to nin tan kolonkolonba in na fo ka taa an dan kaburu kɔnɔ c'est la vérité n'an tɛ nin fɛ dɔrɔn on doit regarder l'un à l'autre aux yeux et dire la vérité. Parce que jamana y'an bɛɛ de ta ye n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ de c'est ça le débat n'a rien à voir avec personne i ye faamu ce n'est pas un débat personnel c'est un débat logique c'est un débat et concret on parle de notre survie ici an ka existence de baro bɛ ka kɛ tan il n'y a pas un pays sans la justice quand on dit que le Mali était l'empire le premier empire du monde c'était un Mali qui était juste c'était un Mali qui était équitable à l'époque. C'était un Mali qui avait des damés. C'était des Mali qui avaient des Kewaléa. C'était des Mali qu'on ne vole pas. C'était un Mali d'où il y a la justice. C'était un Mali dont Nitra Moussoko qui est Kassoyama Balkouya. Il t'a dit qu'il faut que ça. Nous, on faut ne dante me kuma la au fait. Ne me korba at mamina wolof bugu. Ali se qui bolo di musulmani boloma. A ben ala na kratia. On me korba at mamina. Ame korba at mamina. Ani bora kare kono ni musulmanu ye kare kono kulengala. Ça o yɛrɛ satisfaisait. Tellement qu'il comptait à o yinyala. Tellement qu'il damé ba en jamana kono. Vous croyez qu'en jamana est molobela jamana di? Notre pays n'était pas comme ça. On n'a pas été des empires. Le Mali n'était pas des premiers empires du monde. C'était pas des slogans. Aïe, mané ngara ou pas foyena. Aïe, ta kela ngara ou pas foyena. Aïe, ta djeliba ngara ou pas foyena. Comme mané targou foyena. Aïe, do segou. Ou comme mané targou foyena. C'est nous te zirounions. En damé ya kaya. Furo maya. Donc il faut il faut qu'on se respecte. Il faut qu'on revienne à nos valeurs. Et ça ne peut pas être des slogans. Ce n'est pas des mots. C'est des actions. Donc moi aussi quand tu as dit ko anga sera se ka fen folo ko ka chan. Il n'y a faudrait être malien derrière état donc tu ne connais pas votre pays. Nous sommes civilisés depuis le début de l'existence mondiale. Akana ne black mala so me do guno la ka fo yana sisan aw yeme ko mina ali ko do be ka ke magan sankle frena mais ngo e tariku de ni o kuma do fo sisan mo do ti famia parce que vous tigere mu ko jamana la tigere te mal la de moi je ne suis pas et moi n'était Mali du faut être Mali sans fait ni be américain je suis dans les dans eh non maman ça dit Amérique yorom na il va faut ko sommet ne be ni alhamdulillah. Ne le began to ola ka fiena ngo dugu Mali ka teme Mali kan. Et je mets quiconque au défi.
Mali n'est pas seulement un pays riche et Wortiga Dronte, du gros Dronte. Le Mali, c'est un pays spirituel. Il faut faire très attention. Nous avons fait un Mali Bejo, Dante Mali Bejo, Asimite Mali Bejo. Avec on a fait Kumari. Vous avez fait Kumari. Au Forané, au Donimaro Kumadi. Au Waliju Kumakani. Au Mandin Sirikani. Mali Bejo, Mali Bejo, avec Jakateme Diabeka. Mali te jamana kuntaine aw nyabala mume ka keni makani ko Mali no bala aba kalama imam farkasi wulle nga jo Mali te jamana gansane Mali tigu bina le aw jo abina yo abeka wonyana Mali tigu bina le aw sika kalaje Mali te jamana gansane donc abe fa foko ala be accident ke ya vous croyez que Dieu va faire l'accident le Mali premier empire mondial donc eboloko o gansane n'a fɔra ko adamadenw bɔra diɲɛ dugukolo fila de la n'o ye Mali ni Éthiopie e bolo ko ye accident de a fɔra ki an faramanan bawa ko n'i ko k'i bɛ u tarasi ɲini k'i bɛna ye Mali ni Éthiopie dɔrɔn de la diɲɛ kɔnɔ o kuma ye gansan de donc n'o fɔra ɲɛna o kɔrɔ ko diɲɛ daminɛna dugu min na non ni diɲɛ daminɛna dugu min na donc o dugu o bɛ se ka kɛ dugu gansan ye n ko mɔgɔw de bɛna n ko tariku de don tariku de don aw kɔni ɲɛ b'a la san mɛrɛmɛrɛ min bɛ ka ci Makan tile fɛ n'aw bɛɛ ɲɛ b'a la n delila k'a fɔ a ye nin so in kɔnɔna la n ko Mali tigi ye ji de ye n y'o fɔ aw ɲɛna wa a bɛ na a bɛ k'aw ɲɛna aw sigi k'a lajɛ maa si ka ni kulonkɛ jamana in na e m'a ye mɔgɔ mɔgɔ y'i kulonkɛ jamana in na Ala y'a cunna bɛɛ ya c'est très spirituel Ala baro man ne bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ ni Ala na kira cɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali don i t'i kulonkɛ la mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali don i b'a sisi sabati a bɛ ni Ala na kira cɛ parce que jamana in bɛ jɔ jagoya de don jamana in tigi ye adamaden mɔgɔninfin dɔw de don ala kuma ne se ka ala fɔli man ye bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ ni Ala na kira cɛ Mali tɛ jamana kuntan ye dɛ Mali n'est pas un pays de s'amuser avec je mets quiconque au défi an bɛ k'an kulonkɛ la kulonkɛ fɛn tɛ dɛ donc an ka segin an ka sɛbɛ kɛ parce que diɲɛ tigi y'a sɛbɛkɛlaw de ye quand les Brics ont fait ça an ɲɛ b'u jɔlen na sen b'u la bolo b'u la u tɛ tɔgɔmu u kunkolo kan jinɛmuru tɛ foyi tɛ u bɛ bo ci u bɛ taa ɲɛgɛn na u bɛ taa sugunɛ kɛ c'est des humains comme nous i ye faamu n'u ma parfum k'u la o kasa bɛ bɔ n'u ma déodorant k'u kamankun kɔrɔla la o kasa bɛ bɔ a dɔw yɛrɛ kasa bɔlen don voilà des dirigeants du monde devant vos yeux ce ne sont pas des super humains c'est les gens qui veulent leur pays c'est les hommes ambitieux on doit être pareil c'est tout an bɛ bɔ kurusi ba ni manamanakan fɔ ba ni analyse ba bɛɛ la an ka jamana on a des principes et au président a fɔ cogo min na les trois principes on revient sur les trois principes ni ye Mali trois principes yɛrɛ la président yɛrɛ ye mun fɔ est ce que an kan ka sariya ko kuma yɛrɛ baro kɛ parce que les trois principes là ça ne peut pas parler ça à la justice ni président ka principe saba in lajɛ o principe saba in ni justice yɛrɛ tɛ o principe saba yɛrɛ kuma tɛ se ka ɲɛfɔ mais on revient à ce qu'on décide an ka segin an ye mun décider au principe saba yɛrɛ tɛ se ka i se k'i da maga a kuma yɛrɛ la ni justice tɛ quand le président dit qu'il doit respecter notre souveraineté est-ce qu'on peut violer la souveraineté de quelqu'un plus que l'injustice mɔgɔninfin ka tabiya mɔgɔninfin danbe mɔgɔninfin taabolo est-ce que o bɛ se ka segin a ma ka sɔrɔ i ma sariya yɛrɛ tigɛ fɔlɔ a kɛcogo ɲuman na o se ka kɛ o là je m'arrête là donc il faut que an ka jamana jɔ ta ni sɛbɛ de ye ko minnu bɛ se ka kɛ an k'an fokuser o kan ko minnu bɛ se ka kɛ an bɛɛ b'olu dɔn mais minnu bɛ se ka kɛ an tɛ se ka sigi an ma k'o kan donc de ce fait a ye Brics mɔgɔw lamɛn. En tant que BRICS, nous sommes prêts à explorer les possibilités d'améliorer la stabilité, la fiabilité et l'équité de l'architecture financière mondiale. Le sommet a convenu de charger les ministres des Finances des pays des BRICS et les directeurs des banques centrales d'étudier les questions des monnaies locales, les instruments et les plateformes de paiement et de faire leur rapport aux leaders des BRICS d'ici le prochain sommet. Donc, aw yɛrɛ Brics mɔgɔw ye a y'u ka ambition ye a y'u ka objectif ye c'est des objectifs très concrets quand ça vient des membres de Brics u b'a dɔn u bɛ mun kɛ u b'a dɔn u bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na u bɛ fɛ ka mun organiser u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu nana Brics la janvier u bɛna u célébrer ka don n'u ɲuman ye ka sigi n'u ɲuman ye ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko ninnu de bɛ fɛ ka merging bon n'i y'a lajɛ an tɛ nin na yɛrɛ fɔlɔ an tɛ nin si la an tɛ nin na Mali t'a la Burkina t'a la Sénégal t'a la dugu ni Faransi y'a segin ka musoko k'a la ka wari fu ci an ma olu si t'a la parce que Brics ko k'i se ka kɛ sous-tutelle la olu tɛ se ka jɔn tɛ don olu ka gɛrɛn na quoi voilà u tɛ jɔn fɛ jɔn tɛ don Brics gɛrɛn na
les BRICS n'acceptent pas les esclaves. Parce que tu sais que ne pas la même nous les fois on est là peut-être moi ça c'est mon opinion parce que ne vous créez fait mais ne me fois n'était toi beaucoup excusez na tourner. Moi je ne vis pas dans le monde des excuses. Mais masami alaye il est temps que anga boni kula su kan fonna. Ambe kan dakani yefamu ante ke fosi andakan ko. Anga boni ko anga do ko sebula. Briski namabo sefala ante ke fin fo tanta. Ni mo ni mabo sefala ni be justice ko kuma keleni. Le CFA est injuste. Le CFA est inhumain. Le CFA c'est de corruption. Tiens be kokola ala to ko yugubaya. CFA ni yurgu bekeli. Donc de ce fait, Briski Moro ou Tseka Anta, les membres de CFA ne peuvent pas partir de BRICS parce qu'il faut être souverain pour rentrer dans le BRICS. Fika qui est dit follow. Mami ni be sous-titre la itatire. Ni worte Mali bolo, worte Sénégal bolo, worte Abidjan bolo, worte Guinée bolo, amin Asafurla, worte Burkina bolo, worte Damanatan nani shibolo, worte bolo. C'est des gens qui vivent au sous-tutelle de la France. On dit à bas la France, on mange leur argent. On dit à bas la France nous provide de l'argent. Donc, en vrai dire, on dit à bas la France, mais ce n'est pas dans notre cœur. Attends du secours. Attends du secours. Amasan du secours follow. Al sama quel farda. Ye famille. Maintenant quel farda domine en bébé boile, en bébé arrêta. Parce que maintenant comment qu'il faut et ça c'est prouvé et ça c'est vrai. Marfa dalenta douchi kana to c'est fala. Marfa dalenta si kungulula kaka bosse kana to c'est fala. Nul n'est forcé de rester dans le CFA. Mais c'est de l'handicap. Handicap pour le don. Et pour le moment, ni mena et ka et du sur le là. À la fin de la journée, on a tigou qui gatera, ite sekatera. Donc, on va color de boulot, on est dans la chama. Mais une chose est sûre, on sait qu'à fouike, on sait qu'à travailler aussi, il faut écouter les analyses. J'insiste, jamais ces pays africains de la zone franc CFA ne pourront se développer avec la mendicité financière internationale. C'est très clair. On ne développe pas un pays avec la mendicité financière internationale. Il faut prendre sur... Cette mendicité provient de la mauvaise gouvernance. Très bien. Il peut Sinon, l'Afrique peut réussir sans aucune aide étrangère. Très bien. Il peut dire tout ce qu'il veut. C'est vrai aussi. Mais ce que nous sommes en train de dire... Mais ça vous rejoint aussi. Je suis en train de dire la France, qui est titulaire du franc CFA, est gestionnaire de ce franc CFA. Elle est dans la gestion de ces trois banques centrales. Nous sommes des Africains, nous voyons nos parents qui souffrent. C'est vrai. Quelles sont les solutions? Nous disons, il faut battre monnaie. Et ça, d'une manière ou d'une autre. La nouvelle génération qui est en face, les Africains qui souffrent, le jour qu'ils vont comprendre qu'ils ont besoin de leur argent, à ce moment-là, ils pourront descendre dans la rue et revendiquer la souveraineté monétaire d'une part. D'autre part, exiger l'industrialisation, c'est-à-dire la transformation des matières premières. Un pays comme la Côte d'Ivoire, si la Côte d'Ivoire arrive à transformer localement en Côte d'Ivoire, effectivement, vous verrez que de la valeur ajoutée. Vous allez voir que la Côte d'Ivoire va connaître un autre message. Mais c'est parce que malheureusement ces deux solutions ne sont pas appliquées. Très important, et ceci à cause de la France. À cause de la France. Parce que c'est la France qui impose les dirigeants aux Africains. Merci. Et des solutions existent. Voilà. Donc, nous tenons qu'à commencer. Parce que bon, Mali kono groupe Flaribi, groupe me tient fait, on groupe me tient fait, groupe me tient fait. Ni bora ka kuma olu be bonu ka excuse ou ka analyser wala be bodron ka boni ali ni bora ka mu fasi ka san. Je vous promets parce que mo be na be Mali fambe, chini be do bolé ni bilan wore a Canada chila. Nete foi en mun se ka ke. Nete foi bon da kono yan ka so manga recherche ka kan. Je ne dis rien qui n'est pas exécutable. Je ne dis rien qui est inexécutable. Je dis des choses très concrètes avec des recherches appuyées là-dessus. On doit sortir dans le monde de procrastination. Et j'ai toujours dit, j'ai toujours avertissé, quand ni jamana din na ye fenda aninkan abasoro ala yɛrɛ de ba to ka masakɛlɛ la ka kɛ i n'a fɔ k'a bɛ kulu la bouger cogo min na n ko ala bɛ kulu la bouger su fɛ ka adamadenw to sunɔgɔ la
ni ye jamana estandelen ngo ala de be kulu ci a yɛrɛ ma mɔgɔ t'a dɔn a bɛ ci cogo min na kulu bɛ ci de ka kɛ kɛnɛ ye ala b'o kɛ o galonmayɔrɔw bɛ kɛ fan bɛɛ burusi kɔnɔna la tuma bɛɛ o ala kelen a bɛ jamanadenw ka laɲini d'a ma parce que ala de tɔgɔ ko jama ala tɔgɔ kuranɛ kɔnɔ ko ya jami ya Allah ya jami ya Allahu ya jami ya Allahu ala ye jama de ye ni jama ye fɛn na ɲini ala b'a kɛ nul ne va arrêter le progrès de l'Afrique donc o de la quand nos dirigeants sortent avec tous ces beaux définitions, on a dit quand on dit no more negotiation, on ne veut pas de négociation, on ne veut pas des explications, on ne veut pas les chroniqueurs de sortir pour nous faire convaincre. On a déjà fait tout ça là. On veut seulement aller au concret. On Maliens, spécialement on tara dialogue assise de là. On a créé de fort, on a présent. On a dépensé des milliards. Maliens d'hommes m'ont fait ou il faut présent. Moi c'est que m'ont fait tout. Donc vraiment on a hina nyogona président me fait un munga ka demain aka fanyana on va demain mais on doit bouger on a un pays à construire ça s'appelle l'empire du Mali nous sommes des empereurs on veut revenir sur la place des empereurs il y a rien qui nous manque on a le sang de Soundiata Keïta dans nos veines on a le sang de Massa Moussa dans nos veines nous sommes les Maliens on est Maliens on m'a changé donc akaraga mo shikono kanga jamana tseka jo mo mo buku jamana jo shima usananye ils ne sont pas plus compétents que nous, ils ne sont pas plus ambitieux que nous, ils ne sont pas plus farouches que nous. Que cela soit très clair. On veut construire notre pays. Et on ne veut pas des excuses. On ne veut pas des excuses. On te fait que tout c'est voilà. On te fait que tout, on te fait que tout, on te fait que problème. Où est le problème ici? Il y en a un botico français. Il y a un pam-pam-pam adément. Qu'est-ce qu'on va faire maintenant? Qu'est-ce qu'on va faire? On veut des solutions, c'est tout. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Donc, ni briski sikuni parce que uluba don kulu seka diya mara tangi wa faranyon kan. Ni briski sikuni. Donc, une chose est sûre et certaine. Afrique seka jo. L'Afrique francophone ne peut jamais se développer tant que nous sommes en train de manger l'argent sous tutelle de la France. Donc on peut s'asseoir ici et rêver, ou on peut commencer à songer sur la réalité. Comme il dit, comme Malibe Djo, que ce soit Toina, Ate Djo, oui, tiens, Naïdia do Mori Bogabalikan, Jamana Seka Djoni, Injusticikan, Ate Kebi, Ate Keshini. Je suis désolé de vous dire la vérité, mais c'est la vérité. Oui, follow. Deuxièmement, Jamana Seka Djo, Tanga Meka Sefa Dou, Jamana Seka Djo, Kafoka Djenouli. Troisièmement, Jamana Seka Djo, Tanga Teka Kalanga et Kakana. Ça, c'est des choses. Avec vous, il faut que Soumamba Djo, qui veut être assis, Djo, Kasoma Nyama Djokan, Kairi de Sosekala. Il te faut un bon soubassement avec des raies de saucé pour faire pour construire des étages. Monter bien. C'est fondamental. Donc, on a besoin de fondamental. Donc, à l'aide des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, Ambola Hermina, Nebalan Lebagao, Anga Eseka, Borola Sinkof Doni, et Sogel Kokala Maïka, son excellence, à Tarabi, Katara et Moti Marala, et avec le leadership de Assimi Goïta, son excellence, et Katara et nationaux, et école de guerre, ou école de guerre d'Aïla Moti. Vraiment, ça c'est quelque chose qu'on doit être très fier. Donc, nous faut au volet militaire, au volet sécuritaire, vraiment, le Mali veut devenir première puissance mondiale au niveau militaire, ce qui est tellement bien et je suis tout à fait partant. Mais quand on est première puissance mondiale militaire et il n'y a pas de justice, ça ne vaut absolument rien. C'est un équivalent. Qui parle de corps parle de la justice. Sans la justice, il n'y a pas de corps. C'est très important qu'on parle de la justice aussi. On doit avoir le même courage d'avoir un pays qui est équitable pour tout le monde. C'est très important. On a choisi la dia à Moti.